Ma fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ an na nin waati kofɔlen nin na an bɛ foli lase u bɛɛ ma kelen kelen. An b'a lajɛ aw sɔgɔlen don aw ka arajo de la n'o ye arajo Dakan ye 96.3. N'an donna Faransi an b'a daminɛ fɛn min ye Boumabel Jawara a ka fans club an bɛ foli lase olu ma. A président ba n'o ye Bemariko ye an b'a fo. Fans club administratrice n'o ye Aïssata Kone n'an b'a fɔ ma ko Aïssou a n'a furucɛ Musa Kulubali. Vice président an bɛ foli lase a ma n'o ye général Sise an b'a fo dante foli min na. N balimaw an b'an to Faransi Jami Keita an b'a fo Adamso foli belebeleba ye fo ka se Safia Sisigo ma an b'ale fɛnɛ fo. An bɛ don min ko bi an b'aw ladɔnniya fɛn min ye G5 Sahel ye yanni an ka don an ka kibaruyaw kɔnɔ. G5 Sahel Mali ka sɔrɔsi minnu kun bɛ yen Mali ye olu la sama ka na maa 1600 ana a kunkanyanfɛn. Bravo au colonel Assimi Goïta. Bravo au chef du gouvernement Dr Shogel Kokala Maïga. Bravo à tous les membres du gouvernement. Bravo au président du CNT, à la personne du colonel Maliki Diaw, ainsi que tous ses collègues conseillers. Nié ou bêta décision de on t'aime mɔgɔ la dɛ. Ni baara ɲuman kɛra an b'a ta k'a di bɛɛ de ma o de ye Mali ye. Mali ka cɛ minnu tun bɛ G5 Sahel kɔnɔ olu bɔra. Bi an b'a fɔ ko casque bleu fɛnɛ kelen Kidal olu fɛnɛ ni tora a la. O fɛnɛ ye kibaruya wɛrɛ ye tugun. An bɛna don an ka émission kɔnɔ. An ye émission minnu kɛ ka tɛmɛ ko fili bɛ kuma yɔrɔ dɔw la. K'an ye kuma dɔw fɔ Ala y'a kɛ Dakakanɛ ko kan k'an ye fili sɔrɔ kuma yɔrɔ dɔ la an balimaw bonya kɔrɔ u nana k'u bɛna kuma yɔrɔ dɔw la tile radio baara ye nin de ye. N'i ye min fɔ ni maa k'i ma ko daluya dɔ b'a bolo a bɛ wajibiya sariya ko ten i bɛ droit de réponse d'a tigi ma. Maa minnu nana o kuma la Dakakanɛ tɔgɔ la o dɔ ye numan fɛ Abubakar Sibi
nkini fɛ Dama Konte ale bɛ yan min danb'o kan o ye Mamadu Dukure ye ni maa saba ninnu de bɛna kuma bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ fili minnu baara kɛra fili minnu kuma kɛra k'a la tile o kumana kuma yɔrɔ minnu bɛ yen ko olu la tile nka o kɔnɔna la o fana ye yamaruya di yan n fana bɛ min dɔn ani document minnu fana bɛ yan ni n kumara n'o daluyaw ye n b'o fana da président kɛ o de ye baara ye Mali ka kelenya an b'o de ɲini Konte an b'a daminɛ e la an b'i fo i nana n ka wele jaabi a diyara n ye an nana tɔn min tɔgɔ kuma la n'o o ye Dagakan ye Dagakan yɛrɛ kɔrɔ mun de don. Ok, merci bien. Vous m'avez l'ambi faut qui va l'imandon. Diyara n ye. An bɛ réseau technicien cameraman bɛɛ lajɛlen fo. Jaro ye. An bɛ alema jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Ka foli belebeleba lase yɛlɛmani population ma ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen. Yani n ka don kuma kɔnɔ i taara kɛnɛ o kɛnɛ kan bi ni ye fasoden ɲuman ye i bɛ ka nisɔndiya jira n'o ye transition ye ka bɔ baara mun kan an b'u féliciter. Merci. Adamaden hali ni jugu ye zonzan ye a fɔ ko mansa bɛ boli o bɛ ka tulo ka jan. Donc an b'u féliciter pour tout l'effort qu'ils fournissent. Merci. Au jour le jour. D'accord. Bumabel i ye ɲininka question mun na ko Dagakan yɛrɛ kɔrɔ Dagakan ni marakakan de don mais n'i y'a traduit bamanankan na o kɔrɔ ko taɲɛ développement o ye n'i bɛ fɛ ka kɔrɔ fɔ bamanankan na o kɔrɔ ko taɲɛ n'i bɛ fɛ ka kɔrɔ fɔ tubabukan na o kɔrɔ ko développement. Donc an ka association créé na ye tɔgɔ in ta kun caman de b'a la kɔrɔ caman de b'a la hali n'a y'a sɔrɔ bi bi in na an bɛ kɛnɛ mun kan n'a sɔrɔ a ye sira caman bila n'o o kɛra sababu ye ka kumaw caya parce que ni ji y'a boli sira la a bɛ tiɲɛni de kɛ ni ji y'a boli sira la a bɛ tiɲɛni de kɛ donc mais adamaden i kɛra cogo cogo n'i bɛ ji de min i bɛ dumuni de kɛ i jamu de ye ko filibagatɔ maa kelen min tɛ fili o ye Ala ye. Nka i mi tɔgɔ n'i jɔyɔrɔ fɔ dɛ. Ne tɔgɔ Dama Konte ne de ye tun ye Dagakan président fɔlɔ ye Bamako yan ka daminɛ 2014 fo 2018 mais 2018 la comme n y'a fɔ cogo min na sirabila ninnu sira fɛ n démissionnera mais Ala y'a kɛ comme bɛɛ bɛ association kibaruya kalama l'instance de prise de grandes décisions ça c'est l'assemblée générale assemblée générale kelen na k'a yira k'a fɔ ko sira caman bɛ ka bila tiɲɛ caman bɛ ka kɛ il faut an ka fɛn dɔ redresser an ka segin ka taa sira ɲuman ɲini an ka taa fɛ o senfɛ o y'a ɲini ko fɔ n ka segin ka na don bureau kɔnɔ tuguni o senfɛ n kɛra troisième vice président ye bureau kɔnɔ la. D'accord, an bɛ taa Dukure fan fɛ Dukure i ni ɲankuma. Bumabel ne yɛrɛ denkɛ ni ɲantuma. Ayiwa Mamadu Dukure a ye président bɔra ka Dagakan kɔrɔ fɔ awɔ i bɛ se ka dɔ fara o kan. Bon yani an ka don kuma na an bɛ Mali population bɛɛ fo ka taa an ka faamaw la ka jigin an b'u bɛɛ fo président ye Dagakan kɔrɔ fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan Dagakan yɛrɛ sigira pour que k'an ka sigi diya yɛlɛmane kun caman caman nana ni a créeli ye sinankuyaw ni fɛn wɛrɛw an ka se k'an yɛrɛ ka kɛlɛw fa an ka so ka sɔrɔ faamaw sen ma don a la an yɛrɛ damaw kana an ka dugutigiw ka mara segiw ma Dagakan créera ni hakilinaw de hakilina président y'a fɔ ne min don ne ye Mamadu Jime Dukure ye yɛlɛmanekaw bɛ n dɔw de la Facebook kaw ko le prédateur ayiwa ne ye Dagakan tɔnden n tɛ Dagakan bureau central la n'o ye bureau exécutif ye mais commission dɔ bɛ yen min bɛ Dagakan ka taamaw kɛ faama siraw kan u ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ n y'o cɛ kunbaba dɔ ye voilà n bɛ se k'o yɔrɔnin de fɔ. Ok cɛ kunbaba i ni bɛ fo la n balimakɛ i tun y'i tɔgɔ fɔ nka kuma b'i bolo introduction minnu kɛra n'i bɛ se ka min fara kan ani i yɛrɛ jɔyɔrɔ tɔn in kɔnɔ.
Ok, bon, appel de Rani, faut qu'on s'amène. Foli Jarani. Un peu arjo Dakar, Moro Bela Jinan. Vous pouvez Kulubila. Ni perso to mulu ga mu Bela Jinan fo. En kan mo ko ni introduction ke. Donc notre Aboubacar Sidi. Notre est Dakar ni président de Bamako ya. En 2020-2021. Bon, c'est ça, le secrétaire général au développement. Bon, place là, c'est ça. Donc on a là. Et donc nous faisons fondron. Nous est Dakar ni koni Jumae. Donc président fait un fond c'est là qui m'a cadron. Donc on est là les gars côté nous barrer. Nala sera Inch'Allah. Merci beaucoup. Inch'Allah, vraiment merci. Nous pourrons comment bébé tali que nous on a. Et quand on se président. Oui. Il bɔra k'a fɔ e kun ye Darakane président ye mais Ala y'a kɛ ko taabolo kama i démissionné la an bɛ se ka yanni an k'an da don kuma la an bɛ se k'i démissionné kun dɔn ou bien i ka mandat de dafara. Merci bien Boumabel. Une question in diyara n ye kojugu parce que ni tasuma donna sisi bɛ bɔ de i ye ko n ka n démissionné kun fɔ n bɛ se k'a fɔ n wajibiyara n ka démissionné de. K'i wajibiya ka démissionné. K'an wajibiya an ka démissionné. Président k'i wajibiya ka démissionné. Kosɛbɛ. Bisimila. Comme mun ɲɔgɔn ye an ka président ba yɛrɛ sɔrɔ n'o ye IBK ye. Donc a bɛ coup d'état kɛlɛ la. Non coup d'état tɛ mais ni wajibiya ka démissionné i bɛ démission di. Parce que an bɛ sira mun kan adamaden n'aw jɛra maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila a bɛ ɲɔgɔn dafa de. Kalo mana bɔ don min na bɛɛ ta ye ɲɔgɔn fɛ. Donc ko mana gɛlɛya. Aw minnu bɛ ko ɲɛma a bɛ se ka fɛn caman ye ka sɔrɔ kɔfɛmɔgɔw ma ye mais kɔfɛmɔgɔw fana kɔnɔna la peut-être ka cogo to y'a des conseillers a ka to ni dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'olu kɛra dɛmɛba ye a ka ca Ala fɛ a bɛ mun ɲini a b'a sɔrɔ mais n'olu kɛra senkɔrɔcɛba ye a ka ca Ala fɛ i bɛ laban sisi la donc o kɔnɔna la an tun ye démarche caman daminɛ qui allait dans le bon sens. Jusqu'à ce que il va rebi kɔni ko Darakane kɔni a bɛ fan bɛɛ fɛ ne bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ dama kɔnte jɔyɔrɔba b'o la mais ko taabolo la an y'a essayé ka ne sira dɔ de redresser sira dɔ bɛ a bila la an y'a essayé k'an b'a redresser k'an to a kɔnɔna la fɛn dɔ bɛ n'a jɛngɛra i bɛ se k'i to a kɔnɔ ka tilen i n'a fɔ mun fɛn e tun bɛ ka sira jumɛn redresser n ko n yɛrɛ fɔ n ko dans les statuts règlements sigida sigi o sigi bɛ yen papier de b'a la tableau de b'a la bon ni tableau bɔra sira kan n'a tableau sira bila fa ka segin ka na sira kelen de kan sinon aw bɛ bɔ cadre kɔnɔ la tableau jumɛn de sira bila la a laban nana ye de association a kɛra politique sira kan kojugu hali n'a sɔrɔ a daminɛ na a tun bɛ ɲɔmɔti parce que politicien Mali kɔni tɛ se ka kisi quoi jamatigi tɛ se ka politicien ma mais une association peut soutenir une action politique mais une association ne peut pas se substituer à un parti politique. C'est-à-dire, qu'est-ce que tu veux dire par là? Association, a se ka parti politique dɛmɛ a hakilina. An y'o faamu. Mais association tɛ se k'i yɛrɛ bila parti politique yɛrɛ nɔ. Tout à fait, monsieur le président. Qu'est-ce que tu veux dire? Donc, ko daminɛ la, parce que an bɔra an ko développement. Quand tu parles développement, jama de b'i bolo. Nous sommes dans un pays démocratique. Wajibi de don. Il y a beaucoup de partis politiques. I b'a lajɛ minnu bɛ fanga ɲini na. I b'a lajɛ minnu hakilina ni ka hakilina ye kelen minnu b'i ka sigida bɔ nɔgɔ la. I b'a essayer pour le soutenir. C'est ce qu'on appelle soutenir une action politique. Mais quand il y a la partie là, ça c'est condamné par le statut de règlement de l'association parce que une association est politique. Mais moi, il est wajibi à démissionner. Mais dans le rôle là. Donc, on est au stade. Au début, on soutenait une action politique. Mais en a ce degré de là, parce que l'association fait un rabot. L'association qui a fait d'ordre, les dirigeants, comme les baigneurs Fadjila, avec tout le langage là, parce que à Fanga, c'est ça qu'on recevait. Donc, il faut stabiliser. Ni toi, quand tu as fait de donc, on est créé à Kanye. Kanye est à Fanga Kabou, dirigeant. Donc, ce qui fait que il est arrivé un moment, il a commenté que président ici à Bamako. Toute grande action à Bamako n'est pas déposée. Chaque fois, tout, nous l'aimons bien. Bon, quand on va se vivre, il est dans mon bureau. Donc, on a la carte de parti sur un terrain politique. Ni tout doit pour la chaîne de l'ENA. Mais vous soutenez une action politique. Une action politique. Ok, d'accord. Nous soutenons une action politique. Ok, là, l'association de la partie dans le demain, après un candidat dans le demain. Mais le président a fait il dit qu'il est placé.
mais tu es là tu placer là mais il sait qu'à non moi encore il était candidat de m'aider candidat à Hakina ouais au début candidat à Hakina de mais il y a une action politique exactement mais il est là à placer là exactement mais comment de mina c'est ça comment fla ça va y avoir action demain comme il y a un soma moni wajibi à démissionner exactement comme on demande le fait que comment on fait mon camp c'est pas normal parce que il fait un moment on a obligé tout le monde à partir avec le RTM sans le consentement de la population. Quelle population? La population de Yélemane, la population les membres de l'association. Voilà, ok. Quand tu parles dans un cadre, quand tu parles de population, je suis d'accord avec toi. Comme il n'a même pas à faire. On en a, comme ça, il faut qu'on écoute la majorité de la population. Parce que l'air du four de Tara, l'air du four de confirmer la transformation confirmée. Nous, comment c'est pas sur cette base qu'on va aller. Donc, comment on gâte partir nous faire qu'on puisse aller en campagne, on est ça. C'est ma cour, nous, fini. Arrête ben là, parce que tu as français, on se comment là. Na comment ka ben fin là. Na on est le connaît kata, moi n'a pas le comment ça là quand. Non, je peux pas. Mbe bureau de wele, abena ambeta na kera moi avec bella de l'anyana. Bon, au kona là. Mo dama do bi tem ko maintenant mo to fo o so les comme duma ni France yoro ou là il a que c'est fini c'est confirmé mais arrivé au niveau de Bamako c'était pas ça mais là nous nous dira dans kana tanya kumala here kumala da kana tanya talo OK parce que galon tundo joli c'est kenya nenka nino ki ma buma bel depuis une semaine avec par que fin doka et comme contenir sur a foyer ne yele ngo buma bel nya sur kasoro ne masoro est-ce que ma galon tigé je t'ai fait nourrir d'un faux espoir na bangera à kasare bobo OK combien de temps mancha et wajibara to dika démissionner donc au kona la wula munumba munu action soutenue au niveau de la France il sait pas sur quel moyen sur quelle base ou bien on entend parce que nous maka donc le central a décidé m'a décidé mon demande a décidé en confirmation le central qu'on a là donc au Kera comme ne durant fait c'est qu'il faut compter bon président là tout de suite. Rapidement, c'est qu'il faut compter bon président là. Mais qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut trouver un autre moyen. Parce que quand tu es populaire, l'autre est populaire, il faut trouver un moyen qui va déclarer fort. Donc, on a trouvé un moyen pour que quand il y a l'association Naflo Dun, il y a Waroutien, il y a Chionou qui est là. Donc, il faut démissionner. Au côté tien. Maintenant, au côté tien, la preuve en est que il y a un bilan de Bokadi. Quand tu m'as monté démissionner, ce n'est pas 2 ou 3 personnes qui doivent me m'obliger à démissionner, c'est la décision centrale, la décision majeure de venir démissionner. Donc, quand la décision majeure, nous, ou père, nous, pour nous, bon, avancer qu'elle est là, ma démission fleur. Mais le président Barre, quand on a d'abord. Ouais, mais là, c'est c'est ça. Et, Hakina, on a action politique de soutenir en fait. Mais, et quand Hakina, il a fait la partie politique à Barre, il faut au Djara. Au stratégie là, maintenant, et il a fait an ka taa bolo min ka layidu bɛɛ ma dafa tiɲɛ tɛ wa o yɔrɔ la u nana i ka fɔlɔ u ye kumaw dilan k'a da la k'i ye wari dun yɔrɔ n'i ye wari dun a kasabi e ma se ka prévu sɔrɔ ka wari in justifier wa fo ta laban démission ma. N bɛna de f'u ɲɛna o kɛlen ka fɔ n ɲɛna n ko bon n ka démission filɛ moi je suis un comptable de formation depuis ne kɛra président don min na fo ka taa fɔ démission don min na tout ce qui nous donnait tigɛ kɔnɔ ne y'a bɛɛ de sɛbɛn a ma si kɔnɔ. 2 minutes, j'ai donné la démission, j'ai fait mon bilan. Notre bilan, ça fait 105 pages. On est à Paris, facture nous est reçue, nous prévenons. Depuis nous avons demandé à moi qui m'a fait la niasse. Il y a 2 manières. 2 manières, pour un bilan dit. Moi, je suis contre le bilan dit. Moi, bon, non, je suis contre le bilan dit, ne me dis jamais qu'on y va. C'est facile d'attaquer quelqu'un. Mais ce n'est pas un problème. Démission fleur. Mais elle m'a fait, mais comment elle a clé? Comment on dirait la politique de soutien? Non, au début, parce que encore une candidat mouvement, c'était en phase présidentielle. Candidat Tchamambé. En bout de la mer de Kelengele. N'est qu'un bureau là, j'ai écouté plus de 4 et. En bout de la mer, n'a pas été maman. Au bout d'un bureau, on m'a dit qu'en bout de la mer, et qu'un projet est mouillé. N'est qu'un projet mouillé. En bas de notre Kelengele. Dans là, on fait la synthèse. Bon, candidat mouvement, il y a une dynamique. Arrête boulot, on a fait un sort, John Boulan, on a fait un canal.
d'accord bara de kɔnɔna la ayi dugu kuma bɛ d'i ma non kuma bɛ k'i fɛ yen ayi ni kuma d'i ma i b'a fara mais c'est toi tu es ton dɔrɔn i nana dɔrɔn je pense de la o n bɛ taa Sibi fan fɛ o ye n fa ye Sibi e fana tun ye président dɔ ye e tɛ président ye bilen mandat don wa démission ye ta ye ne fana ta ye démission de Allahu akbar a dun e fana jagoyara wa bon yɔrɔ dɔ la n b'a fɔ jagoyali tɛ démission tɛ o ni donna ɲɛmɔgɔ la ye fɛn dɔ la donc i n'a fɔ u ye fɛn dɔ ta k'a d'i ma donc i kan ka o ɲɛmɔgɔya in dafa quoi o ye jumɛn ye ɲɛmɔgɔya n'a ka sɔrɔ ni bureau b'a bolo a de bɛ fɛɛrɛ tigɛ walasa a bɛ association min kɔnɔ a kan ka baara kɛ cogo min na quoi bon o bureau in n'a hakili la a kan ka taa i n'a fɔ a ye tɔn sigi kan minnu kan n'o y'a ka statut ye a n'a ka règlement intérieur donc a kan ka fɛɛrɛ tigɛ ka tagama k'olu de kan olu de ka ɲi kosɛbɛ malgré que ne dun sera wagati min na donc wagati n'a lajɛ vraiment kow bɛ ka taa cogo min na i n'a fɔ association ka tagabolo to ye bon an yɛrɛ ye fɛɛrɛ tigɛ ka association sigi sariya minnu kan a tɛ ka taa o cogoya la d'accord bon ɲɛmɔgɔ fana ni fɛn ye a sira bila dɔrɔn donc ni mɔgɔ min t'a fɛ ka tɔgɔ tiɲɛ ta i bɛ fɛɛrɛ tigɛ k'i kunkolo fɔri ka bɔ a kɔrɔ bon a wagati in na ne yɛrɛ ka commune na n'o ye conseiller ye ne tun ye a f'u ye k'a fɔ ko ne kɔni b'a fɛ ka walan sɛbɛn na wagati in na an ka mɔgɔw y'a fɔ donc na kana kɛ mankan ye ne ko n ko a tɛ kɛ mankan ye ne yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ tigɛ n bɛ se ka fɔ cogo min na ka sɔrɔ mankan ko tɛ quoi donc détail caman ninnu olu ko c'est pas nécessaire n ka sɛbɛn ka lettre de démission kɔnɔ n ka fɛɛrɛ tigɛ dɔrɔn bon n bɛ se ka bɔ pour raison personnelle n'o sɛbɛn ka lettre kɔnɔ ka bɔ ɲɛmɔgɔ la o cogoya in na mais lettre kɔnɔ n y'a sɛbɛn k'a fɔ ko n bɔra ɲɛmɔgɔya la mais tɔnden dagakan nin n b'o la hali bi i b'o la hali bi parce que ne b'a la tôt ou tard a janya o janya tiɲɛ kɔni bɛna bange donc n'a ka sɔrɔ anw minnu jigi sera ka bɔ an ka place la n'a ka sɔrɔ an de bɛ galon kan walima mɔgɔ minnu bɛ ka kɛ association bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ n'an bɛ ka minɛn tɛ a tiɲɛ bɛna bange c'est pour cela que a tiɲɛ nana bange fo dagakan de ka bureau mun bɛ yen n'o ye bureau mun bɛ yen dagakan de bɛ kɔfɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ko vraiment an ka fɛɛrɛ tigɛ ka bureau yɛrɛ renouveler u y'a assemblée générale kɛ walasa k'a lajɛ fini minnu kɛra baaraw la ka fini ninnu k'u corriger ka tila ka numéro kura di association ma a kɛra o cogoya in de la. d'accord merci Dugure e kun bɛ ka kɔrɔtɔ o kuma na i ko k'i bɛ dɔ fara kuma kan kuma b'i bolo. ayiwa président n ko bɛ dɔ fara kuma kan parce que dagakari ko ye a ka dun. e bɛ jɔyɔrɔ jumɛn na i y'i ka commission fɔ i bɛ commission dɔ de kunna. ne bɛ commission dɔ de kunna nin ko ninnu y'a sɔrɔ i b'a la. nin ko y'a sɔrɔ ne ma don dagakan ne kɔnɔ. nka i bɛ fɛ ka kuma dafa. n bɛ fɛ ka président ka kuma dafa. ok d'accord. k'a sababu kɛ ni jumɛn ye n ko bɛ président ka kuma dafa. Gumabel ko dɔ bɛ yen a ma k'e ɲɛna. mais n'i ye sɛbɛn sɔrɔ sɛbɛn in kan i bɛ se ka kuma a tɔgɔ la. u ye président ka PV bɔ PV in bɛ n bolo mun sɛbɛnnen bɛ PV kɔnɔ ko président Dama Konte k'a ye dagakani siège kɛ a teriw nayɔrɔ ye o b'a kɔnɔ. ko président Dama Konte k'a muso bɛ gâteau feere dagakani tɔgɔ la. fila. ko président Dama Konte k'a somɔgɔw bɛ jigin dagakani siège kɔnɔ. saba. ninnu de bɛ PV kɔnɔna la. wariko kuma t'a la. k'a ye nin wari dun a ye nin kɛ tan k'a banna ka taa RPM siège la ko ka taa wari minɛ yen o fana b'a kɔnɔ. un certain Touré PV bɛ yen. donc madala n'a bɛ nin document ninnu mais n b'a bɔ k'a d'i ma téléphone na a bɛɛ bɛ bolo téléphone na. o ko Dama y'i ban ka taa RPM ka siège la u kun bɛnna 200 millions kuma dɔ kan k'a banna k'a tɛ t'o minɛ. ko donc ko Dama Konte k'a ko a tɛ Buwa soutenir ko association de ko k'u bɛ Buwa soutenir. bon an y'a ye nin kuma ninnu bɛɛ ye nkalon kumaw de parce que munna maa minnu ye nin baara in kɛ olu de tilala ka yɛlɛma n'u ka musow n'u ka denw ye dagakani siège kɔnɔ bi. olu de denw ka denwuli bɛ ka kɛ dagakani siège kɔnɔ olu baw de bɛ ka si dagakani siège kɔnɔ yɛlɛmani ka denw bɛ k'a sara. mais président ko mun ye wajibiya k'an na démissionner ko parce que n ye wari dun e bɛ se ka mun de fɔ wari dun ko kuma in na. bon parce que la seule pression président yɛrɛ b'o dɔn mun bɛ se ka mɔgɔ bila ka démissionner o de ye n'i sera fɛn dɔ ma bon a kana n poursuivre fanga la n bɛ walan sɛmɛ e bɛ se ka mun de fɔ wari ko in na hali n'a sɔrɔ a ma k'i ɲɛna.
bon n y'o de f'i ye fɛn min ma k'i ɲɛna papier min b'i bolo i bɛ jala tigɛ n'o de u ka wariko Darakan ni PV kɔni tɛ yan PV k'a fɔ ko nin ne PV in t'i ɲɛkɔrɔ yan PV in tɛ ɲɛkɔrɔ yan ok d'accord donc n bɛ kuma t'i bolo hali bi k'a daminɛ arana ka na min gɛlɛya de bɛ Darakan kɔnɔ bi ko dɔ ye dɔ gɛn association Darakan yɛrɛ ye récépissé joli ye ça fait mun de gɛlɛya bɛ yen bi ayiwa Bumabɛli ka nin kuma diyara n ye hakili la ko kun tɛ di kuntigi kɔ Darakan kuma bi surtout nin récépissé ko mun an b'a la a kuma tɛ se ka fɔ ne sigilen kɔ n b'a kalama a daminɛ f'a laban mais i ko mun y'a to dɔ ye dɔ gɛn association Darakan u kun bɔra statut ni règlement kɔnɔ parce que association Darakan maa o maa bɛ yen k'i bɛ se k'i fa n'i ba tɔgɔ sɛbɛn tubabukan na a ne moment donné u y'o bɛɛ de gɛn ne bɛ o kadiri baw dɔn yɛlɛmanika denw don a dɔw bɛ baara kɛ Nations Unies na e bɛ se k'a faamu cogo di ko o bɛɛ bɛ gɛn ka bɔ tɔn kɔnɔ ko n'i ko ko nin tɛ bɛn ma k'u b'i gɛn n bɛ exemple kelen d'i ma dɔrɔn Darakan secrétaire général fɔlɔ a fɔlɔ Touré a gɛnna mun de sababu la association nana k'a bɛ n'i balamini TDRL ko la a ko nin tɛ association ka kɛlɛ ye dɛ an ka taa an ka développement n'an ka baaraw fɛ TDRL ko ye an k'a lasɛmɛ u y'a jigin ka bɔ groupe WhatsApp kan TDRL kɔrɔ TDRL nisɔngɔ awɔ o tɛ taaɲɛ ko fɔ wa a bɛ taaɲɛ kɔ fɔ association man k'i sen dɔ la wa ayi munna a y'a fɔ ko association ka n'i sen don a la Mali sariya sɛbɛn la n'o ye code des impôts ye 427 b'a sanfɛ mais association nana ko ayi k'an ka wuli ko ka kɛlɛ kɛ ko 227 ko mun na ko parce que ko 200 dɔ ye k'an yɛrɛ y'a bila an yɛrɛ kan mais o sɔrɔla dɔ i bɛ se ka dɔ fɔ histoire la bon histoire komi a ka jan dɔɔni mais an b'a fɛngɛ i panpan n'a ye parce que ni e ko ko u dɔgɔ ko 227 ko mais ko 200 farala kan donc yɔrɔ o tɛ fara kan ten i t'a sɔrɔ kun dɔ b'a la i bɛ se ka dɔ fɔ histoire la wa histoire n bɛ se ka min fɔ a la ani n ye minnu mɛn n ka ɲɛɲinini sera minnu ma ko Musa Tarawele kun kan ka taga Yɛlɛmani ko dunanjigiyɔrɔ kun tɛ yen mobili kun tɛ yen fɛn caman kun bɛ Yɛlɛmani jɛ pour que ni faama ninnu nana u bɛ bisimila ko o kɔnɔna la ko u yɛrɛ damaw nana bɛn a kan n'o ye Yɛlɛmani dugutigiw ye ko bon an bɛ ka min bɔ o tɛ bɔli kɛ mais an ka lajɛ an ka 200 dɔ kɛ an yɛrɛ kan ko san 3 kɔnɔ ko san 3 kɔnɔ o k'a san jumɛn ni san jumɛn bon n tɛ se ka o sanw bɛɛ préciser parce que a bɛ 86 kɔnɔ i ma fili d'accord voilà comme o histoire sɛbɛnnen tɛ o ye lakaliliw ye min bɛ fɔ an ye k'u y'u t'o kɔnɔ ko hali waati kofɔlen min kun fɔra ko 200 ma bɔ a la bon association nalen en 2013 2014 2015 u nana don o kuma in kɔnɔ kuma in nana munumunu u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ donc ne kun tɛ yen bon kuma munumunu de u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔnnikɛbaa minnu bɛ tɔn in kɔnɔ olu y'a yira hali n'a y'a sɔrɔ fɔlɔ an kun y'a kɛ an yɛrɛ kan mais bi a kɛra sariya y'an ma dɛ parce que code des impôts kɔnɔ an y'a jate minɛ 427 sɛbɛnnen o ye n filɛ ka secrétaire nin kɛra san jumɛn jumɛn i b'a kuma minnu fɔ sisan Darakan k'i la 2013 kuma in nana 2014 2015 de n'est-ce pas 2015 kɔnɔna ninnu de la ça va kɛ i n'a fɔ i ka fɔ la sisan association kun komi an fana ye min ɲini an taalen Yɛlɛmani si avec la permission du président parce que ale de sera ni yamara kuma la yan 200 ani 27 o de kun ye nisɔngɔ ye piédateur joli ale ni Musa Tarawele ka nali dɔtɔrɔ kun taa jigin fo dugu wɛrɛ la marakadenw ko k'o tɛ bɛn olu ma en 1987 u ko bon o tuma na ni 227 in an bɛ 200 fara kan san 3 kɔnɔ an b'a lajɛ anw ka masakɛ fana ka na anw fana fɛ yen sa o y'a kɛ 427 o sarali nana a kun kan ka dan san 1990 san 3 donc Yɛlɛmanikaw ye min fɔ n ye an ka tagali la o wari in commencera ka continuer ka sara fo coup d'État nana kɛ o tuma na an nana don démocratie fanga kɔnɔ wari in bɛ ka continuer nisɔngɔ la k'a sara mais ni wari sarala nisɔngɔ la komi politiciens de b'a fara ɲɔgɔn kan faamaw b'a tila 2 ye 200 président yɛrɛ o yɔrɔ lamɛn 227 in u b'o bila kɛsu kɔnɔ 200 dɔ in u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ fo kana kɛ o tuma na an nana don
san fɛn tɔgɔ ye de collectivité nana yakubaya o kuma na kana maire sigiw kɛ o kuma na député sigira mais ça fɔ Gassama yɛrɛ donna assemblée kɔnɔ 97 ou bien ni ma fili o don wa président Gassama donna assemblée kɔnɔ 97 2014 2015 o y'a sɔrɔ Darakane créé la donc an ye kibaruya mun sɔrɔ Gassama ko a bɛ ka wari min sara a ka ca barisa o delila ka na $5 di ne yɛrɛ ma o ye kibaruya dilen n bɛ se k'a tigi kumakan jouer a k'a lamɛn donc si vous me permettez n b'a tigi kumakan jouer a b'a lamɛn ou bien n'aw bɛ s'il y a pas d'objection donc o 200 o wari min bɛ yen $5 nana di ne yɛrɛ Gassama ma yɛlɛmani cɛkɔrɔbaw ye Gassama ɲininka e de tun bɛ assemblée kɔnɔ cotisant des impôts bɛ voté cogo di 2011 a ma Gassama de sɔrɔ yen wa munna e mana est ce que delila ka na yɛlɛmanikaw lasigi k'a fɔ a nin bɛna fara nin kan kelen i m'o kɛ donc Gassama ni Baki olu de téléphone minɛ ɲɔgɔn da la Gassama ko a bɛ ka kɛlɛ dɔ kɛ o y'a sɔrɔ misigo kɛlɛ dɔ bɛ yen jaja 200 a bɛ ka wari min sara impôt la a ka ca wa million min bɛ to a kɔ $40 u b'a tila faamaw médecin chef juge a n'a ɲɔgɔnnaw fo kana kɛ u nana dɔ d'ale yɛrɛ Gassama ma ale y'a lasigi o ye cɛkɔrɔba ninnu ka kumaw ye dalwa tɛ n bolo a la o de kɛlen impôt sarakobaliya kuma nana yɛlɛmani kɔnɔ donc ne bolo i ye min fɔ association Darakane i bɛ min na ni yɛlɛmani ka ɲɛta don est ce que ni fɛn bɛ sara min bɛ taa maa wɛrɛ poche kɔnɔ fo directeur b'a to ɲɔgɔn cɛ a kan ka kɛlɛ kɛ wa a man ka kɛlɛ kɛ voilà Bubabel i ka nin kuma in diyara n ye ne wala bɛ diya ye o i ye nin kuma fɔ kuma ɲɛna mais don min Baki ni Gassama ye nin kuma fɔ a suite ma fɛ ye o la dɛ Gassama tilala ka bɔ Gassama kelen min da ye nin kuma fɔ Gassama tilala ka bɔ ko n balima yɛlɛmanikaw ne ye politicien de an bɛ campagne kɔnɔ politicien i b'i ka fɛn bɛɛ dilan i bɛ gagner cogo min ne ye kuma min fɔ aw ye n ma tiɲɛ fɔ aw ye n bɛ n bolo fila bila n kɔ a ye na an ka sigi yɛlɛmane min tiɲɛna an b'o dilan an bɛ sini min na an b'o fana dilan TDRL kuma min ne y'a fɔ c'est pas vrai ka tila ka sigi n kan ka sigi ɲini Darakane fɛ Darakane ɲɛmɔgɔ bɛ o ka sigi ɲini u fɛ a ye na an k'an sigi n'a ko n ka tuubi aw ye n'a ye tɔn fɛn fɛn d'an kun ko n ka kuma fɔ t'a la ne Gassama n b'a sara association ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ a don o ma sɔn bon o kɛlen Mali État Assemblée générale Assemblée nationale ye député 17 wuli spécialement ka taa yɛlɛmane ka taa TDRL ko expliquer n'i ka émission lamɛn o don o yɔrɔnin ma fɔ a la k'a fɔ ko jamana ka maaw bila ka taa député 17 taara a bɛ y'a élément bɛ n kun n y'a élément ci ma ka taa fɔ ko nin tɛ nin de don nin de ye sariya nin de ye sariya o mu bɔ maître Bakili Mamadu Ali Bakili Mamadu Ali Bakili taalen Darakane kelen tilala ka nin question poser a kun Mamadu Ali Bakili tilala k'a f'u ye de A à Z kuma min a b'a kɛlɛ la dɔ de ye kuma fɔ ten mais tiɲɛ tɛ nin de ye tiɲɛ d'accord double une minute Sibi est ce que ni politicien galon tigɛ ka mɔgɔw la ɲagami ka fanga sɔrɔ o tigilamɔgɔ sigilen kɔfɛ k'a fɔ ko a n ye galon tigɛ mais a kɛra député ye kaban est ce que Darakane kan ka sɔn ka baara kɛ n'o ye wa Ok, Jawara, ni fɔ kosɛbɛ. E b'a dɔn lɛnpo ko in filɛ nin ye. Ayi nisɔngɔ. An b'a wele o de la sinon nisɔngɔ yɛrɛ tɛ tuguni o parce que TDRL don. Oui, taxe local voilà donc ne hakili la ni n kelen mun bɛ ka kɛ mɔgɔw bolo sisan kelen mun don anw de ye kelen in fɛn kɛ an y'a kɛ cogo min na a man ka kɛ o cogoya in na quoi. Aw minnu ye mamuru fɔlɔw ye. Mamuru fɔlɔ ye. C'est vrai. Kelen kan ka kɛ cogo min na a taara cogo min na a ma ta fɛn na fɛn mun n'a kan ka kɛ hakilina baaraw kɔnɔna la walasa i bɛ se ka i laɲini sɔrɔ ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ parce que i bɛ fɛn mun laɲini n'i y'a kɛ ni kɛlɛ ye n'i y'a kɛ ni force ye a laban na i ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na o ye faamaw de donc olu fana ka sariyakisɛw b'u bolo n'i ko k'u b'olu bolo tulonu ka bulu o kɔfɛ jagoya la a laban na ni digi kɛra digi bɛ k'i yɛrɛ la quoi sinon i ye filɛ ka fɛn min fɔ Musa Tile mun a bɛ an bɛ ka a wagati fɔ minnu ye 200 in fara kan o ma kɛ ni ŋaniya juguya o
o y'a kɛ de walasa ni fama bɛnna an ka yɔrɔ la a wa sɔrɔ an ka yɔrɔ a bɛ place sɔrɔ place mun b'a yira k'a fɔ ko marakaw bɛ baara la n'a kɛla o ye ŋaniya ɲuman de ye an ka bɔ o kɔnɔ n'an taara fana wagati min na décentralisation nana ka mara segin aw yɛrɛ ma aw yɛrɛ ka yɛrɛ ta a ka fɛɛrɛ tigɛ k'a ka yɔrɔw dilan kɛmɛ fila ye mun farala kan o y'a kɛ sariya siɲɛ kelen ka kɛ tɛdɛrɛlen siɲɛ kelen ka lɔnpɔn tɔgɔ in b'a la donc o façon fana kɛra cogo min na n'a ye kilo fana kɛra de walasa n'a ka sɔrɔ a b'a fɛ a ka yɔrɔ ka dilan ni nin farala kan n'a tora la a b'aw dɛmɛ ka kɔɲɔw la k'a ka yɔrɔ dilan mais wagati min na an wulila ka a ɲɛɲini an y'a sɔrɔ k'a fɔ ko kɛmɛ fila in farala kan de kɛmɛ fila in farala kan wagati min na n'a ka sɔrɔ o ko tun ye tiɲɛ de ye an bɛ mun kɛ sisan an b'a ta ni hakili de an b'a ta ni hakili cogo jumɛn an bɛ fɛɛrɛ tigɛ walasa minnu ye ko ninnu kɛ k'a kɔrɔ n'a ka sɔrɔ u ka mɔgɔw bɛ yen an bɛ gɛrɛ u la walasa k'u ka kumakanw ta ani ka ladilikanw ta ka baara kɛ n'a ye tout à fait wagati min na fana a kɛra a y'a sɔrɔ président Damare ye président waati n'a hakili la o ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa ka se faamaw ma lɔnbɔko in filɛ cogo min na an ka lajɛ diɲɛma jɔlen na parce que population wulila k'a fɔ ko kɛmɛ fila mun farala lɛnbɔ kan u ka fɛɛrɛ tigɛ ka b'a la mais a farala ka sɔrɔ u ma ɲininka voilà o de problème ye mais jɔn de bɛ Dugure ko Mamadu Dugure tɔgɔ dɔ ko ye Dugure tɛ dɛ non ko Dugure mun tun bɛ député la wagati in na awara n bɛ fɛnw f'i ye quoi nin wagati an bɛ ka wagati minnu fɔ n'an ko k'an bɛ segin ka to an ma an bɛ bɛɛ lajɛlen jalaki parce que yɛlɛmani tun mako tɛ politique ko yɛrɛ la u mako tun tɛ faama ko yɛrɛ la k'a fɔ n ka ɲɛɲini o walima n'a nana dɔrɔn ne ko ko faamaw ko dɔ b'a kɛ bon sisan de nin génération kura mun na olu de wulila k'u sen don politique ko la voilà exactement ka faama kow ɲɛɲini donc n'an ko k'an bɛ taa o wagati in na dɔrɔn a bɛ kɛlɛ daminɛ sɔgɔma Bomabel n'an ko k'an bɛ taa o wagati in na dɔrɔn an bɛna kuma kɛ nafa t'a la quoi nafa b'a la dɛ ne ko nafa c'est la source du conflit ayi i jɔ sa parce que ne dɔn ne compte de don président aw nana ne y'o kuma ne ka kuma bɔra minnu kan aw nana o kumaw de la clé ni ne ko nafa t'a la i bɛ lamɛn de quoi non je suis d'accord voilà ni ne ko nafa t'a la voilà ni ne ko nafa t'a la nafa t'a la cogo n'an y'a kuma la sigi o sigi o a bɛna jumɛn d'a ma rien parce que fɛn min kɛra sariya ka ban a bɛ segin quoi n'a bɛ segin ko a bɛ segin ni fɛn mun ye ni lepo yɛrɛ ye fɛn mun fɔ ko n'a k'o sɔrɔ n'a b'a fɛ ka dɔ bɔ ne ka fɛn na a ye 25% fara kan fo n'a kun bɛ o kuma ninnu na dɛ o ye kelen ye sisan nafa b'a la yɔrɔ min na Sibi exactement n bɛna o yɔrɔ f'i ɲɛna je passe sous contrôle du président miliyɔn 40 min bɛ to kɔfɛ san o san minnu y'a don u k'a sara non i ma ne ka kuma faamuya o i ma ne ka kuma faamuya hali bi o ne kan bɛ i ko minnu tun bɛ député la wagati in na wagati min o y'a kɛ sariya ye est ce que u y'a fɔ population ɲɛna ba i y'o question de poser élection parlementaire exactement i y'o question de poser ne kun ne kan tɛ k'a fɔ ko u tun b'a sara wagati min na yan'a ka kɛ sariya ye kan ka n'o ɲɛɲini m'o fɔ dɛ ne tun ka dɔn ma dɛ exactement o de y'a kɛ fo i ka lamɛn de quoi exactement ne ka kuma bɛ yɔrɔ min na e b'a fɛ k'a fɔ de k'a fɔ wagati min na minnu tun bɛ député yan wagati in na u wagati min ye kɛmɛ fila in kɛ sariya ye est ce que u seginna ka taa population fɛ k'a fɔ ɲɛna wa kɛ sariya est ce que u nana sariya ye aw bɛ kɛmɛ fila fara fɛn kan an bɛna fara kan ka kɛ ɲɛ n'o de f'i ye i ka wagati na n ko yɛlɛmaninkaw ma côté politique ko yɛrɛ la mais politicien kɔni tun b'u kun exactement mais mun m'a kɛ bon o kɔni n'a ma kɛ a ma ka baara de kɛ i bɛ sa n'a ma ka baara kɛ n'a m'o kɛ a ma ka baara kɛ a ma ka député ka baara kɛ mais est ce que o e fana bɛ se ka fɛn jumɛn fɔ ne ye k'a fɔ k'a ye fɛn min kɛ an kan ka poursuivre o la parce que a ma baara kɛ ne b'a fɔ a ka poursuivre kun min na barisabula a bɛ wari de ta assemblée kɔnɔ sariya o sariya yan'a k'a voter i ye kuma de sara n na dɛ sariya o sariya yan'a k'a voter a kana dantigɛli kɛ n'an b'a fɔ ma ko restitution parlementaire maintenant n'o tigilamɔgɔ kelen i kan ka na kuma min na fɔ assemblée kɔnɔ i kan ka kuma fɔ dugudenw e m'o kɛ i kan ka dugudenw na reporter tugun ka tila k'u la rappeler o wɔɔrɔ kelen na o tɛ ko deni dɛ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yɛlɛmani bi e tɛ ko tɛ mais n bɛ taa président fan fɛ président i bɛ ɲa ma ka ne ni Sibi ka kuma dafa nin yɔrɔ la komi i ye question bɛɛ mɛn. n b'a ɲini fɛ i bɛ temps dɔɔni di yan. tu as 10 minutes. o ka ɲi d'abord tu as 10 minutes. an b'a fɔ ko impôt c'est pas impôt c'est une taxe. Taxe c'est développement régional et local. Tout à fait. Ça soit clair. Parce que niveau impôt, c'est global. Voilà, c'est vous donc nous faut comment là. Secondo, kasama kuma mun nana, ko kasama kuma dia ako déclenché. Je dirais c'est faux et c'est archi faux. D'accord.
parce que ne de tun b'a ko ɲɛma impôt ko kuma wulila yanni Gassama ka wele nin ko la je dirais pas a kuma ma tasuma dɔ la dɛ mais impôt ko kuma wulila yanni Gassama ka wele taxi ko kuma wulila a kɛlɛ wulila yanni Gassama ka wele surtout que a ka nin kumakan a wulila sa kuma wulila san jumɛn c'est en 2014 ok e ko a kuma wulila a wulila cogo di ça va dɔnna cogo di non i b'a dɔn dans les villages fɛn dɔ bɛ yen souvent on écrit mais village la mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen n'i bɛ mɔgɔkɔrɔba kɛrɛfɛ on fait la narration des faits passés ce qui fait que souvent a b'i rappeler ko dɔ la tout à fait action mun fɔra c'est vrai que dugutigiw de bɛnna kan comme président nana ma se ka jigiyɔrɔ sɔrɔ a mɔla banna an bɛ fɛ ka jigiyɔrɔ jigin ye c'est très juste o tiɲɛ de kuma de kɛra fana et puis mɔgɔw de sigira fana an ka nin kɛ tan mais ça c'est fait en 87-90 c'est bien avant l'avènement de la démocratie tout à fait Michel à ma bon même les reçus de paiement au B moi j'ai les reçus de paiement de ça ok mais le problème c'est quoi ne yɛrɛ a kɛlɛ kɛ ne yɛrɛ fɔ ne de tun b'a ko ɲɛma ne yɛrɛ fɛn caman k'a kɔnɔ parce que adamaden n'i binna baji kɔnɔ n'i tɛ se ji la i balila ka bin ji kɔnɔ i bɛ to ji woyo fanga bolo quoi a ka taa n'i ye fo n'i ye baraji sɔrɔ k'i dulon n'i ma baraji sɔrɔ a bɛ taa n'i ye i bɛ to a la mais n'i fana y'i binnen e tɛ se ji la e ko f'i ka taa ni vague sans contrôler a b'i faga a b'i kɔnɔ ci mais ni ala ye sutura n'i ye baraji sɔrɔ k'i kunna bɔ minnu b'i kɔfɛ i bɛ se k'olu la sauver an binna ji kɔnɔ an taara ni ji woyo ye ala y'an kunna diya an ye baraji sɔrɔ k'an kunna bɔ minnu b'an kɔfɛ an se k'u sagasa k'u ni na kisi mais minnu ko non ne tɛ e tɛgɛ minɛ parce que e yɛrɛ fana tɛ se ji la ne bɛ taa de n'i taara ni ji woyo taara i bɛ taa de mais pour revenir un peu kuma min bɛ nalen parce que fɛn jumɛn de tasuma don kuma la ko Gassama ko 40 millions bɛ to k'a bɛ to k'a ɲɛ ko wari dɔ dira ale yɛrɛ ma k'ale ka tɛ n tɛ n faw jeli min n bɛ na dɛ ne bɛ exemple kelen d'e ma comme i ye kuma dɔ fɔ Bakari Kumba ka kuma kan sisan Bakari Sibi ko est ce que Gassama taara fɔ population ye ko nin votera wa ne fana bɛ ɲininka ça c'est les premiers élus de la démocratie nin ko bɛ kɛ waati min na jamana ye commission de bila ka taa cercle bɛɛ la o situation mun bɛ yen u ni rapport mun nana c'est avec ces rapports là ils ont fait le code général des impôts bon comme Gassama normalement loi de don on a voté cogo di ka fɔ e ka namɛ ba ye non a y'an ka jɔyɔrɔ la dɛ non namɛ a ye jɔn ka tila nin yɔrɔ la ba n ka segin lamɛn comme i y'a fɔ ko Gassama kan ka taa fɔ c'est normal tout élu a kan ka taa comptabilité kɛ a population ye mais a waati la député ninnu tun bɛ assemblée kɔnɔna la parce que n yɛrɛ fɔ ko c'est la première vague de la démocratie jɔn de bɛ yen k'a fɔ loi mun votera assemblée kɔnɔna la k'i tɛgɛ population kama ko nin de voté nin de votera parce que loi in kɛra kuma jumɛn non mais c'est en 2006 le code général des impôts c'est en 2006 c'est en 2006 non loi yɛrɛ numéro ye loi 2011 036 non le code général des impôts non n bɛna code général mais a ka affecté collectivité ma o kɛra 2009 non mais ça mais non e ka ne lamɛn o e ka ne lamɛn 2006 y'a sɔrɔ Gassama tɛ député ya o député de don kɛ 2006 y'a sɔrɔ la fonction parlementaire des députés ka taa restitution kɛ an ka dugu dɔ ta fɔ koyi an bɛ yɛlɛmani ta de la est ce que Gassama est ce que dans loi b'i bolo k'a fɔ ko yanni ka sariya in ta ka 2006 ko Gassama nana restitution parlementaire kɛ yan non mais quand la loi a été prise 2011 la loi numéro 036 2011 mais n ko y'a sɔrɔ démocratie yakubara kosɛbɛ n sɔnn'o ma ok ne ka kuma la tilen yɔrɔ la ok non m'a accentué ne min fɔ donne-moi un peu le temps mais exemple kelen di ma non mais exemple kelen di ma non an nana nin de kama na mɛ sa Bouma Bel n fana bɛ exemple kelen di ma Dugura y'a fɔ sisan Gassama ye nin kuma fɔ a tila ka segin na ne de tun filila nin tɛ mais nin de don en tant que Jawara ne k'a fɔ n ko Mohamɛdi Dama Kɔnte Jawara an k'an tɛgɛ don nin dingɛ kɔnɔ dɛ jɛgɛba b'a kɔnɔ après n tila ka na n ko n ye dingɛ jateminɛ tisɔngɔ b'a kɔnɔ dɛ e k'a fɔ non ko non déjà k'i y'a fɔ kaban n bɛ n tɛgɛ don de ne ye tɛgɛ don ni tɛgɛ jeni na jɔn ye tɛgɛ jeni o de tɛ kelen non mais ça non a o de tɛ kelen a ko mun na bon mais fɛnkɛ parce que non la personne s'est servie de la population pour être élue non o y'a sɔrɔ député e y'a fɔ kuma kɔnɔ o y'a sɔrɔ député il était député il avait son drapeau ayi e ko campagne non campagne tɛ non mais i b'o de latilen mɔgɔ m'a fɔ ko ka campagne il a menti ok mais jamana jɔda ka na mun y'a kɛlɛ komi e yɛrɛ ye kɛlɛ caman k'a la est ce que bi
n'a fɔra ko wari dɔ bɛ sara ko k'a tɔ to est-ce que kan k'a ɲɛɲini o man k'a ɲɛɲini. N y'a ɲɛɲini ne kɔrɔ f'i ɲɛna. Ɔ jaabi ye jumɛn. Pourquoi j'ai démissionné? Moi fait un moment ici là depuis 2018. Parce que j'ai fait les démarches. Ni ma bord ici là. Moi j'ai été voir le président de la commission des finances de l'Assemblée. N'a ye baro kɛ. Wallahi a don a yɛrɛ de ye n ta ka mobile la ka taa ministre fɛ yen le ministre de l'action territoriale en son temps. An ye baro kɛ. A ko vraiment ko nin ko in c'était le code général des impôts. Nul n'est au-dessus de la loi. Mais dans le code général des impôts, il y a un article qui dit on peut l'augmenter et on peut le diminuer à hauteur de 25%. Nana n'yo le kuma de fort. Mais ko jɔn bɛ se k'o kɛ. Mais c'est les mairies. Le conseil d'État. Tout à fait, monsieur Dougou. Nana n'yo de fort. N'yo de fort ngo bon. An ye démarche mun kɛ. An bɛ mun kan. An tɛ se ka tɛmɛ. Mais hadamaden ni sira dɔ ta ni sira taara bite baji la ni seji la seyi kɔfɛ i ka sira wɛrɛ ɲini an bitera mais sortie wɛrɛ bɛ yen a fɔra ko 25% ko code général des impôts kɔnɔ an ka taa an ni conseil k'a débattu o ko ma pourquoi ko parce que an ye 200 de fɔ population ye an ye layidu kan de di donc 25% tɛ 200 bɔ donc an tɛ se k'o kuma 2 fɔ ne ko bon mɔgɔ tɛ se ka kuma 2 fɔ n'i bɛ tiɲɛ de kan n'i ye kuma mun fɔ n'a tɛ tiɲɛ kan a fɔ hɔrɔnya la an tun bɛ nin kɛlɛ kan an dɛsɛra parce que olu ɲɛ bɛ e de la on était buté montre que tu as été buté ni bitera quelle est l'autre solution parce que kana fɔ dɔrɔn ko nin man ɲi mais yanni k'a fɔ yanni k'o fɔ o y'a sɔrɔ i ye solution wɛrɛ ɲini i ye solution dɔ sɔrɔ an ma don solution dɔrɔn ma dɛ non seulement o solution tun bɛ yen en plus moi j'avais des promesses avec une haute personnalité ka usine dɔ ɲini k'a sigi yɛlɛmani tout simplement ni impôt là parce que ni impôt bɔra c'est un manque à gagner donc ni usine dɔ sɔrɔla yɛlɛmani l'usine va payer obligatoirement des sous aux impôts à la mairie. Mais pourquoi? Pourquoi, monsieur le président? Non, usine c'est opérative de non, mais le président, la taxe industrielle et la taxe de développement local, c'est... Non, on est TDL, c'est que ça. Ah, et il est mis sur le droit, il dit. Non, on est à fond au TDL, tu viens dans le cadre général des impôts. Ah, il est président, il m'a offert. Sauf là, on a double la on a rectifié. Double rectifié. Et il y a comment de fort. Il y a un comment là. Il y a comment de fort, c'est très important. Ma belle, non. Non, tu me permets. Ok. Quand on a comment basculer. D'accord. J'étais très bien précis. Nous sommes dans le cadre de la TDRL, taxe de développement. Il y a 20%. Il y a une ils nous croient fort. Dans les démarches en bas qu'on a là. Nous de fongo. Na an dɛsɛra nin na an ye sira dɔ ɲini sariya gafe y'a yira k'a fɔ ko 25% bɛ se ka k'a la an y'o sariya fɔ ne ye mun fara kan ça c'est secondaire mais an ka démarche secondaire de o y'a sɔrɔ an tun bɛ mun kan qui va profiter à la mairie qui n'a rien à voir avec la TDRL comme les mines d'or sont à Kenyaba combien les mairies gagnent par rapport à ça qui n'a rien à voir avec la TDRL mais c'est la fiscalité TDRL impôt tout c'est la fiscalité. Dans le grand ensemble, c'est la fiscalité. Mais avec point mon candidat, c'est la fédérale. Ça peut être bien précis. Deuxième exemple. Quand ça m'a coûté 40 millions de coups là. Il y a 25% mon fort en tant que président. Parce qu'aujourd'hui, vous cherchez le développement des éléments. D'où vous avez une téléphone avec accès au point. 25% n'est pas une solution. D'où si tu me permets. Oui, c'est ça. Avant la yélé, parce qu'il faut l'article 52. L'article 52, avec le comment qu'a fait, ko n'a y'a n'a qu'à droit, avant la yélé 25%. Voilà. N'a qu'à tcha, avant la yélé 25%. Exactement. Donc, maintenant, ne le faites qu'à don. Vous atteignez les membres influents des éléments à travers la solution de Dakakane. Est-ce que 25% fait une solution? Allez, proposer quoi? Selon l'article 552, nous pouvons comment des faits et voilà. Ça fait partie aussi d'un point de ma démission. Parce qu'il n'y a fait pour moi. Nous m'en sommes. Pour des démissions, il y a des démissions. Voilà. Vous aujourd'hui atteignez un membre de Dakakane. D'où les membres disent comment ça pas. Bi et quand ça veut bi et comment le font. Et quand ils jouent avec Tani. Ni va pas faut jouer pour faire bien mais c'est qui quoi. Aujourd'hui, personne ne peut changer les 2137 à part maintenant la réduction des 25%. Exactement, voilà. Ah, les gens vont dire comment alors? Dans les cas bébé, il y a un cas bébé et la main, bi, vous savez qui il la main. Il y a une solution. C'est pas que n'importe quoi nous connaissons. Il me fait que ça oui. Mais c'est une roca. Parce que il y a les mains kana.
ne kana kɔri kalan de ne ye 25% ye ne ko mais mun na aw tɛ nin profiter mais e da bɔra mais segin yɔrɔ pour y'a faamu n ko k'an to démarche kɔnɔ ne ni maaba caman sigira n yɛrɛ y'a fɔ n ko don min na ni ministre sigira nin kuma kɛra n ko maintenant an ka lajɛ qu'on applique qu'on soit conforme au code général. Et démarche jumɛn ta o la en tant que membre de Dagafeni ça fait aujourd'hui parce que ne taara ne ye maire dɔ jɔra a la maire nin tɔgɔ bɛ yan n tɛna a tɔgɔ fɔ a ko tiɲɛ la k'an ye campagne kɛ ka o tɛ Gassama ye dɛ Gassama ka yafa ma dɛ o tɛ Gassama ye dɛ o ye maire dɔ kumakan ye ye que je reconnais devant vous ko an ye campagne kɛ ka mɔgɔw lafili k'an b'a bɔ a la on a été interpellé par le préfet k'a fɔ an tɛ se bon ne bolo e ka nin solution in hali n'i tɛ se i bɛ se ka marge fitinin min fana bɔ a la Dugure ne bolo solution dɔ ye dɛ n'a ma ye i la kama. O marge mais ne yɛrɛ fɔ Bumabel n'i bɛ mɔgɔ lamɛn ne y'a kuma tigi b'a a ka kuma taabolo. Ayi usine ko de ne tɛ fɛ usine ko ninnu u t'o de faamu. Ne bɛ fɛ i ka solution kɔnɔ. Voilà bon an b'o bila. Voilà comme i tɛ fɛ k'o mɛn an b'o bila parce que dans le cadre de développement. Moi et Tédral ni 25% ni. Voilà moi j'ai pas mon devoir. Voilà parce que ni bureau kɔnɔ mɔgɔ ma jan la. An bila ɲɔgɔn na. E tɛ bureau kɔnɔ san. N tun démissionné j'ai fait depuis 2019 démissionné ne donna ko sana de. Un grand intellectuel e yɛrɛ kalan n'o cogo min na i seginna ka na i ka baara kɛ. Mais n ko baara de kan. Awɔ i ye jumɛn de sisan. Ni fɛn baara kɛ sen bɛ na sisan. Ok e ye jumɛn de k'o la sisan. Je soutiens l'action. 25% yan. I ye démarche jumɛn kɛ 25% yan walasa ka situation apaiser. Non Bumabel. An nana sisan action na mun fɛn mun tununa sisan. I tɛ se ka tasuma faga ni essence ye o. Non mais ça. Celui le président aujourd'hui an b'ale de kɔ bi. I tɛ se ka tasuma faga ni essence ye o. Cogo di. Non, c'est ça fait l'essentiel. Tant que la tension est montée là, fin d'obéir, il faut que il casse ça dans les ira. Tension n'a pas fait fort. Au Israël mais tiens sera, ça sera. Tant que il était ça sera, il est comment faire fort. Tiens boire de mieux pour nous dire que qu'il y a un. Mais si vous comment faire mot femme, mais si vous au anga min kerango fili encore. Ça nous avance à 1000 pas. Si bien pas on a avancé. 25% il aura avancé. Maintenant les faire un fracas. Il y a maintenant Gassama 40 millions de toka de tout. Au Watila, importé dans le manon. Au Watani importé un traitement. C'était pas la décentralisation. De deux, 40 millions. Aujourd'hui, il reste 12 communes. 40 millions divisé par 12. Ça fait 3 millions 300. Quelle est la commune avec 3 millions qui peut se la développer? Mais à ma prévision de l'été là. Ça, c'est les maires qui peuvent le dire. Moi, je ne saurais le dire. Ah, d'accord. Parce que c'est les maires et les conseils qui font. Ouais, bien, en prévision. Il n'y a pas de budget, mais je dis prévision, ça va être. N'a sala quand il y avait Benjouli. Benjouli sera là. Comment a bien moulé? Parce que le problème, c'est quoi? Le taux de recouvrement. Si le taux de recouvrement atteint un pourcentage de son, chaque mairie gagne un fonds au niveau de l'ANCT. C'est ça qui permet de construire une chaîne. Mais quand le taux est très bas, tu perds. Il te fond sur. Et tout fond sur Sibi, il n'y a pas la foko, papier au comment flabé, Dakane, Kakula, ou est-ce qu'il y a un ni un phare, Bina, Alebo, Minimité, parce que le président d'une commission administrative qui a fait beaucoup de démarches pour ça. Quand papier flabé, Dakane, Kola, et c'est comme on faux là, Sibi. Ok, Jabara, il faut, il y a des cas sur ma donne. Il présente mes commandes là. Nous, il y a 25%. Est-ce que le président est allé à Hakina et Juma? Il n'a pas allé barrage Manko. Et n'a Hakila, was sur aller à was Hakili Borako. Aller barrage Chamankenina, et puis là où elle est là. Ale misiri sigira mais u tun ye promesse ta k'a fɔ ko 25% u bɛ se ka solution ye parce que o ye sariya de u bɛ se ka solution sɔrɔ o la walasa mun bɛ se ka kɛ ni mankan in bɛ se ka ban cogo min na mais mɔgɔ min y'a tiɲɛ an yɛrɛ y'a tiɲɛ dɛ tugun an ko 25% an tɛ sɔn fo 200 de ka b'a la a tiɲɛra nin cogoya in de la koyi sinon sinon solution tun sɔrɔla la o an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn n y'a fɔ an ka ye liti kɛ baribari liti de ye parce que an taara an b'a fɛ ka fɛn dɔ ɲɛɲini an sera mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ye jamana ɲɛmɔgɔ ye o la lajɛ ko ayi non a ye fɛn fɔ o ka gɛlɛn mais l'impôt Tédral yɛrɛ ka fɛn yan fɛnw fɔ o ye 25% bɛ se ka bala i n'a fɔ a bɛ se ka fara ka cogoya n'aw sɔnna ma an bɛ fɛɛrɛ tigɛ ka 25 b'a la walasa ka nin mankan in ka ban anw yɛrɛ ko an t'o fɛ fo 1000 francs de ka b'a la n'a ma b'a la an tɛ sɔn
bon olu fana ko n'a kɛra o cogoya in na an b'a fɛ ka an ko dɔ état de la exactement u y'an kile o de kama o ye kelen ye fɔlɔ bon sisan n'i ko solution ye jumɛn ye solution ye fɛn min ye yɛlɛmani ka denw lɔnpo ko in filɛ nin ye vraiment an b'a kɛlɛ la mais an ka jate minna ni lɔnpo fana sarala mɔgɔw b'a nafa sɔrɔ an yɛrɛ de ne bolo an kan ka lutter fɛn mun na n'a ka sɔrɔ n'an ka tɛtɛrɛli sarala ka di mairie ma a b'a kɛ cogo di exactement a b'a kɛ cogo di a bɛ baara jumɛn k'a la n'an ye baara kɛ ni o tagabolo ninnu ye ka liti kɔnɔ ye an bɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔw b'a lafasa mun ta an hali yɛrɛ c'est que wari in sarali tɛ a bɛ kɛ min ye a bɛ kɛ min ye peu importe le montant o de ka gɛlɛn o de ka gɛlɛn a filanan n'a ka sɔrɔ n'a ye jate minɛ mɔgɔ minnu ni se t'u ye yɛrɛ n'a sɔrɔ u tɛ se ka hali k'u dahirimɛ sɔrɔ ka tɛtɛrɛli sara exactement les gens qui sont exemptés de paiement des impôts et de la taxe voilà mairie fɛn fɛn bɛ yen commune fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ b'a ka mɔgɔw don même k'a sɔrɔ mairie ni mairie ko k'a bɛ mɔgɔ min minɛ fo diyagoya la an b'a dɔn k'a fɔ ko se tɛ nin tigi ye a bɛ ka fɛn k'a man bɛn an bɛ se k'o tigi dɛmɛ de walasa mairie kana bin a kan donc n'o de ye solution ye mais a solution globale ye jumɛn ye association fɛn fɛn bɛ yɛlɛma sisan ani collectivité ninnu an kan ka fara ɲɔgɔn kan dɛ ka ko lajɛ est ce que yɛlɛmani l'impôt yɛrɛ yɛrɛ an ka tiɲɛ fɔ ni 25% in bɔra la est ce que mairie so minnu b'an bolo u bɛ se ka baara kɛ wa o ye kelen ye fɔlɔ walima est ce que n'a ka sɔrɔ n'a tora la fana an bɛ nafa jumɛn sɔrɔ a la i n'a fɔ 87 90 mɔgɔ kɛ cogo min na an bɛ 200 in fara kan san 3 san 4 an bɛ sɔrɔ donc hali n'a to a la sisan prévision ka kɛ joli président ça fait taalen ɲɛfɛ an bɛ se ka mun sɔrɔ an bɛ kolo hakɛ jumɛn sɔrɔ an bɛ mun hakɛ jumɛn sɔrɔ ne bolo an kan ka liti nin de kan c'est puis qui est même mais k'an sisi fɛn kelen ka 200 in de ka ba la dɛ an b'an sigi kɛ kɛlɛ la sisan kɛmɛ fila in fo diyagoya ka ba la dɛ an ni n fa ye mankan ci na kɛmɛ fila diyagoya ka ba la an b'an sigi k'o kɛlɛ la an tɛna résultat foyi sɔrɔ n bɛ bɔ o la i ko papier filanan kɛra Dagakan de la a Dagakan de papier kelen dɔrɔn de bɛ yen kelen ta ye sonyali de n'o ye faux usage de faux ouais sinon association na papier fila bɛ se ka sɔrɔ cogo jumɛn o kɔrɔ kelen ta ye nkalon ye donc a sɔrɔla cogo min na o ye fɛnw fɔ k'u ye mɔgɔ dɔ bɔ Dagakan de la dafa waati na ne ka hakilina n'u ka hakilina fɔra ɲɔgɔn ka fɛn caman na o ye jumɛn ye parce que an bɛ ka baara minnu kɛ association tagabolo la a ma bɛn parce que association ka statut n'a ka règlement intérieur réseaux sociaux fantan ni fila foyi t'a la mais olu y'a kɛ cogo jumɛn n'u ni mɔgɔ min bilara ɲɔgɔn na tile bɛ mɔgɔ minnu bolo WhatsApp groupe la WhatsApp groupe fana an y'a créé c'est un mode de communication entre nous mais ani Dagakan de ka sariya n'a ka statut n'a règlement a tɛ ɲɔgɔn ye sira la non n'u ni e fɔra ɲɔgɔn kɔ sisan e b'u ma bɛn u b'u ka numéro sama ka bɔ a ka WhatsApp groupe sanfɛ k'e bɔra Dagakan la mais k'e bɔra Dagakan de la k'a sɔrɔ Dagakan de ka statut a ka règlement intérieur ni mɔgɔ bɛ bɔ Dagakan la f'a ka assemblée générale de kɛ n'a ye assemblée générale kɛ waati min na a tigi ye baara kolon minnu kɛ a b'a jira jama la ni jama sɔnna k'a fɔ vraiment a ye baara minnu kɛ baara ninnu ka jugu an ka fɛɛrɛ tigɛ k'a yɔrɔ ma janya ka bɔ association na walasa association ka na degun sɔrɔ a kama o bɛ kɛ ko hali n'o tigi fana taara tuguni ko droit b'a bolo a ka lettre sɛbɛn tuguni ka bila président na k'a fɔ n b'a fɛ ka sigi o kɛra après son expulsion a gɛnnen kɔfɛ quoi mais tellement que si bɛ sigi nin yɔrɔnin kan dɔɔni sisan n'ala y'a kɛ walasa i ka gɛn i ka kolonkolon ka da jama ɲɛkɔrɔ nka i gɛnnen kɔfɛ hali ni nimisa nal'i la i bɛ lettre d'adhésion de kɛ k'a adressé président na tɛmɛnen wala donc j'ai bien compris mais olu tun ye olu bɛ Dagakan de ka problème bɛɛ kɛra statut ninnu de ye quoi ani règlement intérieur olu de ma respecté o ma respect o bɛ taa fo article de fabriqué kalan mun ka di mɔgɔ dɔ ye dɔrɔn k'o ka plaisir kɛ mɔgɔ tɔw sanfɛ donc récépissé suyara cogo min n bɛ ka o de f'i ye quoi wagati min na mankan dɔrɔn wulila o mankan in fana a wulila fɛn min kama o ye élection législative min kɛra 2020 an kɛlen ka député 2 an kɛlen ka olu jukɔrɔma sinsin walasa olu bɛ se ka sanko la sɔrɔ cogo min na bon n'o y'a sɔrɔ an fana ka intérêt bɛ kɛ cogo min na o la u b'o kɛ an ye député ninnu wele ka protocole d'accord de signer an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ni an hakili la n'aw sera Dagakan de ka baara ye
n'aw sera assemblée ma anw b'a fɛ n'aw sera k'anw dɛmɛ walasa an bɛ se ka ninnu sɔrɔ cogo min na. n'o tɛ RPM kun ye dɛ a kɛra 2020 o kɛra 2020 o ye anw bɛ ka député ninnu soutenir yɛlɛma mais RPM tɛ RPM b'a la RPM ka candidat b'a la yɛlɛma ka candidat b'a la est-ce que a faamuya mais association bɛ se ka dɔn ka mɔgɔw de soutenir walasa ni i sigira an fana ka hakilina ye fɛn mun ye an bɛ fɛ ka dɛmɛ mun sɔrɔ fo an bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min na est-ce que a faamuya bon an kɛlen ka législative kɛ Dakar ka député o sigira o sigilen kɔfɛ sisan mankan de filɛ ka wuli cogo jumɛn ko groupe parlementaire ko o ye politiciens olu ɲɔgɔn cɛ ye mun b'an Dakar ne sen dɔ la o y'an wele aw sɛnɛ de président ye o ye ne wele k'a fɔ ko ko Demba Traoré n'o ye RPM député ye ko Musa Mara ko kan ka yira la walasa n'a bɛ se ka na yɛlɛma ka groupe parlementaire ka cogo min na o ye kuma min fɔ ne ko ko ne bɛ fɛn min fɔ aw ye groupe parlementaire ko ta anw ka taabolo Sibi association papier fila bɔra cogo di n bɛ k'o de f'i ye o ayo nin ye conflit politique de ye ayi a nana cogo min n bɛ k'o de f'i ye sa i kana pressé ayiwa i kana pressé donc sisan o ye ne ko n kan ka na n sen da la parce que an bɛna mankan wɛrɛ kɛ après u ko ko ayi fo an ka cɛ in wele dɛ n'o ye RPM député n'o Demba ye Demba nana Demba nalen ko an ye Demba sigi an ko ko Musa Mara ko an k'a f'i ye k'an ka est ce que i bɛ sɔn ka bɔ i ka bɔ groupe parlementaire RPM la ka na yɛlɛma la quoi mɔgɔw dɔw bɛ yen olu y'a diyagoya cɛ in kan an ka député kan fo a ka bɔ groupe parlementaire RPM la ka taa fila yɛlɛma kan ne ko cɛ in k'u ma ko komi a ye kuma fɔ mais ne fana bɛ hakili min fɔ aw ye fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye n'a ko ne ka bɔ RPM groupe parlementaire la ka taa fara Musa Mara ninnu kan n'olu ye opposition ye a se ka bɛn ka da mun kan parce que ninnu ye majorité ye ninnu ye opposition ye n'a hakili la aw ye fɛn dɔ d'a ma n'o ye protocole d'accord ye k'a fɔ aw b'a fɛ k'o ɲɛɲini olu se ka solutionner cogoya si ni tɛ majorité la bon n'a ko ne ka bɔ RPM la sisan ka taa fara Musa Mara kan i n'a fɔ an b'a fɛ a ka baara a ye baara minnu kɛ an b'a fɛ a bɛ ka fu voilà a bɛ kɛ fu ye donc a degun bɛ se ne ma a degun bɛ se aw yɛrɛ ma o ye cɛ in ka kuma la ka ne ye président ne ko n ko kuma de bɛ ne bolo n ko député ye fɛn fɔ n k'a ye tiɲɛ fɔ dɛ n ko fɛn fila de bɛ yen n'a y'a ɲɛ tugu k'a fɔ k'a ka bɔ RPM groupe parlementaire majoritaire la fɛn fila de bɛ yen soit ale mun don ale yɛrɛ bɛ démissionner ka bɔ RPM la o ye kelen ye walima kelen kɔfɛ ka taa fara Musa Mara ninnu kan RPM mɔgɔw b'a kɛ o ye fila o dɔrɔn de y'a solution ye o dɔrɔn an ma se ka bɛn kuma la an wulila depuis an wulila dɔrɔn u taara k'a fɔ ko député ye olu janfa k'a ye layirika mun ta daga kan na ye k'a ma dafa o dɔrɔn ne taara bureau central la ko a ye fɛn fɔ k'a fɔ ko cɛ an ye janfa a ma janfa foyi kɛ an kana an sen don politiciens ka olu yɛrɛ dama n'u ɲɔgɔn cɛ an k'u t'u ɲɔgɔn cɛ ko parlementaire Dakar ka problème ye o an ka problème ye jumɛn ye an ye problème minnu yir'u la k'a fɔ k'u k'an dɛmɛ u k'o ɲɛnabɔ dɔrɔn hali n'a taara don Azawa de la a banna a kan ka fɛn ɲɛnabɔ a banna donc o de mankan nin wulila association kɔnɔna la a mankan wulila donc Bakary Jambu ale de ye ko forcé ko fo ni cɛ ka bɔ mankan wulilen kɔfɛ sisan a kɛra cogo di o mankan in de bɛ taa a bɛ taa donc fo i bɛ ka ala ka hinɛ la o waati la o tun b'a yira k'a fɔ ko bɛna ayi bandaw ka wagati transition ko wagati o tun b'a yira k'a fɔ ko bɛna député wote ni président wote o tun ma chronogramme de bɔ depuis o bɔra dɔrɔn Bakary Jambu bɔra tuguni k'a fɔ k'o tɛ Demba in ta ko parce que Demba an janfa bon mɔgɔw bɔra ko ayi ko Demba man janfa dɛ ko fɛn mun kɛra o tɛ janfa ye o yɛrɛ la mɔgɔw bɔra fo Kaɲaga cɛkɔrɔbaw nana fo Bamakɔ yan ka kɛlɛ b'an ɲɔgɔn cɛ a b'a sɔrɔ ne yɛrɛ ye président ye o mankan in banna yen mais aw b'a fɛ k'a fɔ k'aw banna cɛla cogo jumɛn o mankan de kɛra association kɔnɔ la ok bon i jɔ ka papier o kɛlen kɔfɛ o mankan in sisan donc o ye fɛɛrɛ o mankan in de nana fo association président n'o ye Moribo Dukure mankan in ɲagara sito sanfɛ Moribo bɔra ko jama a ko anw de ye fan kelen ba kelen ye anw bɛ yɛlɛma ka denw de aw san bɛ sunkalo kɔnɔ la a ye nin kuma ninnu bila ni sunkalo tɛmɛna an bɛ fɛɛrɛ tigɛ walasa an bɛ sigi an bɛ hakili yira ɲɔgɔn na an bɛ se ka taa kɔnɔ Bakary Jambu i jɔ bɛna Bakary Jambu ye Moribo yɛrɛ tiré ka bɔ site sanfɛ président yɛrɛ groupe WhatsApp sanfɛ olu minnu ye bureau mɔgɔw ye
a y'u tiré ka bɔ yen bon ne bɛ to yan ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen olu b'a tɔ ninnu dafa quoi. président ok voilà e yɛrɛ de Dugure hakɛ to dɛ e de ye commission yɛrɛ fɛn président. voilà Boumabel président y'a bila yɔrɔ min n'o ye Bakari Kunba ye. Bakari Jambu Moribo Dugure bɔra de k'a fɔ yɛlɛmanikadenw ye ko nin ye sunkalo don laban ye. Sunkalo de don a ye nin kɛlɛ in bɛɛ bila. An bɛ denba ta an tɛ denba ta a ye nin to yen ni sunkalo tɛmɛna an bɛ ɲɛɲini kɛ problème ninnu na nin tɛ kɛlɛ wagati. I t'i miiri diɲɛ lagosili la Bakari Jambu l'ancien porte-parole qui a été exclu de l'association a ma lagosili min da association président yɛrɛ. Nin y'a sɔrɔ exclu la. Non nin y'a sɔrɔ a ma exclu. ok papier fila sɔrɔla cogo di. papier fila sɔrɔla cogo di. Dawuda Touré min y'a fɔ n'o ye secrétaire général fɔlɔ ye. I y'o gɛn cogo ye ka bɔ groupe WhatsApp kan. U nana wuli ko récépissé ko u bɛ fɛ ka bureau kura sigi. Bureau kura sans assemblée générale. mais mandat kun banna. Ko Moribo ka mandat banna i b'a dɔn association kun tɛ ka baara kɛ statut ni règlement kan bilen. Ayi je suis d'accord mais est-ce que selon le statut de règlement hali n'a sɔrɔ i y'a bila statut de règlement t'a yɛrɛ bila o. Awɔ. président bien. Awɔ. I y'a bila i m'a bila ale b'a nɔ la parce que. o de don Moribo ka mandat banna. Moribo ka mandat banna. mais u y'a to yen a ka mandat continue. tout à fait. o kɔnɔna de la u nana ko assemblée générale k'u ye assemblée générale kɛ Moribo tɛ yen Bagi tɛ yen u yɛrɛ damaw de Bakari Jambu tilan o de la an b'u wele ko club soutien Bakari Jambu ils sont pas de Dagakane u nana u yɛrɛ damaw de taar'u fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ damadamani k'u sigi ka fara ɲɔgɔn kan sɛbɛn dɔw dilan sɛbɛn kuntanw fara ɲɔgɔn kan ka taa gouvernorat la k'u bɛ fɛ ka bureau kura valider ko ka récépissé kura ta gouvernorat ko yen yɔrɔ de la ko statut ni règlement aw ka statut n'aw ka règlement bɛ ka kuma min kan liste de présence tɛ yen PV tɛ yen aw bɛ fɛ ka fɛn bɔ cogo di donc u seginna ka taa o PV b'an bolo yan dɔ de taara ka t'o signer président tɔgɔ la k'i tɔgɔ k'a la k'o signer PV yɛrɛ tɛ ne bolo ko PV ici o de b'a dilan mais maa dɔ de taara dilan nin bɛɛ ye yuruguyurugu ye u ye mun de kɛ Moribo kɛlen ka nin fɔ Bakari Jambu ko k'u ka Moribo Bagi n'o ye vice président ye a y'o jigin ka bɔ association groupe WhatsApp sanfɛ président ba yɛrɛ n'o ye Moribo ye u y'o fana jigin ka bɔ association groupe WhatsApp sanfɛ kɛlɛ kɛra. i ko jɔn ye président ye. Moribo Dugure. i ko dɔ de y'a signé o tɔgɔ la. Moribo de y'a dɔ y'a signé Moribo tɔgɔ la. mais Moribo tɔgɔ tiɲɛ de. ne k'o de f'i ye Moribo tɔgɔ t'a la o PV bɛ valider cogo di. o komi kun ko fo Isaac de. bon an bɛ na o fo Isaac de fo i b'a yɔrɔ ye o kɛlen Bagi ko Bakari Jambu e tɛ se ka ne gɛn ka bɔ association in na ne ye association vice président je suis le président fondateur Moribo kɔfɛ e ye nakɔ sa de e bɛ se ka na anw gɛn cogo di Bakari fana bɔra ko non c'est lui le vice président ko bureau kura sigira Bagi ko e bɛ bureau kura sigi cogo di récépissé bɛ ne bolo kɛlɛ wulila yen Bakari wulila komi récépissé fɔlɔ o kun ma ye waati dɔw la Moribo yɛrɛ démarche dɔw k'o la ka déclaration de perte dilan yɛlɛmani o bilala ka taga ka to o di Bamako gouvernorat la ala y'a kɛ sɛbɛn minnu bɛ yen komi filɛ ka PV ni fɛn minnu fɔ olu si tɛ kun tɛ sariya kɔnɔ a fɔra k'u ka taa assemblée générale normale de kɛ pour que u ka bureau kuraw falen baara in ma kɛ bilen Bakari tila ka segin Moribo ka o démarche attestation de perte min ni maliyɛn bɛɛ ɲɛ b'a la nin de tilala yɛlɛmalen gendarmerie la Sadio Ɲaga tɛ ni Bakari Moribo Nɛnɛ Dukure taara nin de dilan Bakari Jambu tilala ka taa nin de ta san kelen kɔfɛ ka taa démarche kura boloda a yɛrɛ ye ni association Dagakane tɔgɔ ye k'a sɔrɔ il est ni le président a tɛ bureau central la Bakari Jambu a taw tɛ Dagakane bureau exécutif la fan si sɛbɛnw na mais c'est autoproclamé vice président donc a taar'o de la gouverneur y'a yira la ko Bakari Jambu gouverneur ka sɛbɛn filɛ nin ye maliyɛn bɛɛ ɲɛ b'a la a ye lettre gouverneur ye lettre adressé Moribo de la mais c'est Bakari Jambu qui s'est fait passer par comme Moribo Dugure gouverneur ye lettre passé Moribo ma lettre sɔrɔ dɛ min bɛ yan sous contrôle du président. En faisant retour de votre dossier cité en référence, j'ai l'honneur de vous notifier que la déclaration des pertes datant de l'année 2020 n'est valable que pour 3 mois. Par conséquent, je vous prie de la reprendre en vue de traitement du dossier. La lettre est adressée à qui? Le gouverneur a adressé la lettre à qui? À monsieur Moribo Dugure. Moribo Dugure. Ça trouve que
c'est pour prouver que c'est Morbo qui est toujours le président. Parce que l'Assemblée générale marquée. Ouais, mais les numéros de téléphone qui affichent sur ces lettres est de Bakary Djambou. Lettre et c'est flagrant. Au grand tour de flène, manœuvre minun kera konnala. Il faut qu'un afo Babako gouvernorat no babala. Bakary Djambou, il s'est fait passer par Morbo. Lettre ou signé Morbo toye. Lettre ou signé Morbo toye. Or que Morbo te. Morbo be le mane. Morbo signé Morbo toye. Eh abia, pareil. Voilà abia. Bon, t'es venu voilà d'ailleurs. Bon, ok an wulila an fana démarche kɛ ka taa Bamako gouvernorat la récépissé bɔlen kɔfɛ récépissé duplicata in bɔlen kɔfɛ o bɔlen donc récépissé fama bɔlen duplicata de bɔra duplicata près de bɔra fɔlɔ récépissé modificatif awɔ mɛna o duplicata in bɔlen an taara ɲɛɲinini kɛ gouvernorat la o yɔrɔ de la an taara bi mɔgɔ yɛrɛ ka mɔgɔ min yɛrɛ de ye Bakary dɛmɛ ka nin baara in bɛɛ kɛ duplicata bɔra bon o yɔrɔ de la président Morbo ko nin tɛ se ka kɛ duplicata tɛ dɛ modificatif ayi duplicata ne k'o de f'i ye o ok ah i b'o de fɔ tan ne k'o de f'i ye o duplicata près de bɔra duplicata in bɔlen ni ne nana ni plainte ye Bakary Djambou ka pour faux usage de faux donc a dossier tun bɛ commune 5 la baaraw ma taa o sira fɛ dessaisissement kɛra a bɛ pôle économique la an tɛ don o kɔnɔ kuma bɛɛ la k'o fɔ voilà bon o kɛlen nin duplicata in ko bɛ sen na o kiiri bɛ sen na kiiri tɛ ka kɛ bon Modibo Doucouré a nana ka na wele bila yɛlɛmanikadenw bɛɛ ma k'a fɔ ko yɛlɛmaniden bɛ fan o fan lettre filɛ nin ko yɛlɛmaniden bɛ fan o fan i bɛ dagakan ne la o i tɛ dagakan ne la o k'a ka wele bɛ yɛlɛmanikaden bɛɛ ma k'a ye na pour la paix rien ne vaut la paix association dagakan ni association 7 de bɔra a kelen kɔnɔ bɛnbaliya fɛ an bɛ ka 12 communes min fɔ bi 12 communes bɔra min a bɔra dagakan ne kɔnɔ de Kikuruma bɔra min a bɔra dagakan ne kɔnɔ CDC bɔra dagakan ne kɔnɔ Modibo ye wele bila bɛɛ ma k'a ye na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma dagakan ne n'a hakilina mana nin kama n m'a créé nin kama il est le président fondateur il est le président légitime jusqu'à aujourd'hui a ye nin lettre in kɛ donc mandat ko t'a la mandat b'a la a ka mandat bannen mandat de renouvelé la o bere bɛ renouvelé o bere récépissé bɛ min n bɛ ka nɔ ni bu an bɛ taa étape par étape o de ka ɲi quoi non o kɛlen lettre taara Modibo di cɛ o cɛ bɛ bureau la lettre taara bɛɛ ka boîte mail la kelen an ye radio ta pour la communication 1 million et quelques yɛlɛmani radio si tɛ yen ne yɛrɛ de y'a bɛɛ coordonné ka kunnafoni di bɛɛ ma Bakary Djambou ka mɔgɔw u bɔra dɔw ko k'u ka taa dɔw ko u tɛ taa dɔw ko k'an ka taa n'a ye maa de hali ni mɔgɔ de sara Modibo de y'an wele an ka taa an bɛ kɛlɛ kɛ dɔw ko an ka taa an bɛ voté kan tɛ Modibo fɛ an b'a gɛn ka bɔ association kɔnɔ nin bɛɛ fɔra mais an sigilen à notre grande surprise c'est Bakary qui a ka taa commune 5 tribunal la ka taa jugement référé kɛ Modibo kan donc an tɛna don o kuma na donc a yɛrɛ ye Modibo wele jugement référé min na Bakary Djambou yɛrɛ filɛ o kaso de la ka ye référé ye mun fɔ référé ko Modibo Doucouré ma commune 5 ordonnance ko Modibo Doucouré k'a bɛ ka baara min kɛ yɛlɛmane k'a k'a jɔ fɔlɔ Bakary kaso la cogo di o la o kɛlen an fana ka conseiller an fana ka conseiller minnu b'an bolo olu ko an ma a ye continuer a ka baara la an ma sariya sɔsɔ Modibo y'a ka assemblée générale a ka tribunal kun ka sɔsɔ voilà non tribunal kun ka sɔsɔ tɛ o Bamako tribunal bɛ yɛlɛmane comment dirais-je que Bamako juge dɔ b'a fɔ k'a bɛ yɛlɛmane événement dɔ bali an ye ɲɛɲini kɛ magistrat ko k'o ye nɛni de o ko olu ma dɔgɔyalima de tribunal bɛ yɛlɛmane ni Bakary tun bɛ fɛ ka Modibo ka événement dɔ bali dagakan ne tɔgɔ la a bɛ taa yɛlɛmane de mais Bamako juge tɛ se k'o kɛ donc f'an ka baara kɛ anw ye appel kɛ ordonnance kan o de taara cour d'appel la cour d'appel ye mun de yira pour défaut de qualité Bakary yɛrɛ tɔgɔ tɛ bureau exécutif la a tɛ se ka Modibo wele fanga la dagakan ne tɔgɔ la an fana ka avocat laɲini min kɛra o ye Bakary Djambou yɛrɛ komi assemblée générale yɛrɛ Bakary gɛn ka bɔ association na min passera le 31 a ye association bɔ a dabolo kan association kan ka taa règle fɛn fɛn kan n'o bɛ statut ni règlement a fɔra ko toute personne utilisant l'association à des fins politiques ou professionnelles sera radiée Bakary n'a nɔfɛmɔgɔ dɔw bɛ yen u nɔ yera ko camanba de la toute personne utilisera a bɛ yan non a tɛ ka mot dɔrɔn voilà i ka mot yɛrɛ ka ɲi i ko toute personne
bon o kɛlen mɔgɔ mɔgɔ bɛ association utiliser politique ko la voilà o kan ka bɔ voilà ka association ta k'a utiliser ka taa politique la k'a utiliser ka taa i yɛrɛ kelen hakilinata la donc o la an ka nin protocole nin c'est pas conforme non n bɛ k'o de f'i ye o ne bɛ ka na ni o an ko association tiɲɛna mun na ne nana j'étais leurs opposants farouches moi j'étais l'opposant de Dagakane donc sisan i ka kuma la sisan association kelen de bɛ yen awɔ n'est-ce pas awɔ président e bɛ se ka mun fara ayi ma tila mun bɛna a clôturer dɔrɔn o kɛlen Modibo ye assemblée générale kɛ Modibo a y'a ka récépissé sɔrɔ Yɛlɛmane a y'a sɔrɔ cogo di Modibo y'a ka demande kɛ demande taara Bamako gouvernorat la Bamako gouvernorat y'a yira k'a fɔ a y'aw ka assemblée générale kɛ Yɛlɛmane de ne tɛ se ka récépissé d'aw ma Bamako gouvernorat Dagakane dossier maire bɛɛ ta o kɛra wagati jumɛn n'o kɛra depuis mois de septembre le 13 septembre k'a bila ka taa Yɛlɛmane e Kayi ka bordereau d'a kan yen fana ko Yɛlɛmane préfecture olu tɛ se k'a di ka bordereau d'a kan ka bila ka taa Yɛlɛmane Yɛlɛmane préfet ko o de la k'a y'a mɛn ko contentieux dɔ bɛ yen ko f'an ka na n'o gɔrɔsi gɔrɔsi filɛ président y'a bɔ gɔrɔsi yɛrɛ notifiera préfet la préfet ka sɔrɔ ka Dagakane récépissé bɔ k'a di o kɛlen récépissé modificatif ayi Dagakane récépissé yɛrɛ min bɔra Yɛlɛmane modificatif in bɛn'o bɔcogo de f'i ye o n ko nin de bɔra fɔlɔ sisan Dagakane récépissé sɔrɔlen Yɛlɛmane a y'a sɔrɔ ne fɛ ka segin nin yɔrɔ kan pour que bɛɛ ka nin yɔrɔ faamu parce que ne yɛrɛ min bɛ ka lamɛnni kɛ ne yɔrɔ ban ne ka fɔ dɔɔnin ça fait récépissé Dagakane date de 2013 maintenant au mandat au banna o sama-samali cogoyaw i y'olu expliqué an y'o faamuya dɔw kun tununa dɔ y'a kɛ tan dɔ bɛ ci vraiment an y'o faamuya mais sisan nɔ a ye nin bɛnnen kɔnɔ sisan a ye maintenant assemblée kɛ vous avez exclu le 31 juillet maintenant pour cessation de trouble à l'ordre public o t'o motivé à président olu bɔra la maintenant sisan e ko récépissé wɛrɛ de bɔra ne bɛ k'o de dɔn o ye mun ye récépissé min bɔra parce que ni assemblée générale kɛ bɛ récépissé kura demandé Dagakane y'a ta sɔrɔ Yɛlɛmane ni Bamako gouverneur yɛrɛ a dossier o tɛ modificatif ye a bɛ président bɔ ka d'a ma o kɛlen Dagakane ye assemblée générale kɛ Yɛlɛmane Bakari Jamu fana wulila k'i jɔ k'a bɛ assemblée générale wɛrɛ kɛ Bamako bon ne bɛ yanni ka taa yɔrɔ jan est-ce que récépissé dɔ bɔra 2014 ne bolo récépissé kelen Dagakane o kɔrɔ tɛ bɔ kɔrɔlen de bɛ modifié voilà sisan i ɲɛ b'a la récépissé kelen de bɔra o récépissé min bɔra n'aw tilala ka assemblée générale kɛ o récépissé bɛ modifié parce que assemblée générale a bɛ se ka hakilina wɛrɛw ta o comme siège transféré la sisan ka taa Yɛlɛmane an ka ɲɔgɔn faamuya ni récépissé ça date du 9 novembre 2021 de Yɛlɛmane awɔ mais min bɔra 2013 ni o de référence filɛ nin o ça c'est le numéro 1099 ça fait référence à ça au numéro dans le fond là ça veut dire que c'est la même association mais pourquoi des récépissés non ça c'est automatique ni assemblée générale voilà mais les gens expliquent là ni assemblée générale kɛra le siège de l'association peut être transféré partout l'Assemblée générale kɛra et que l'Assemblée générale a décidé que siège ka bɔ Bamako ka taa Yɛlɛmane là l'association relève du corps préfectoral de Yɛlɛmane les documents de l'Assemblée générale sont obligés ka taa corps préfectoral de Yɛlɛmane là n'a taara avec l'ancien récépissé l'Assemblée générale a pris des résolutions il a fait des modifications dans les statuts et règlements nous il y a eu des modifications donc la préfecture de Yɛlɛmane a le devoir de donner un document. D'accord, ok, j'ai bien compris. Voilà. Ça y est, voilà, à Djarani, voilà. Il y a Famia, on est là, mais nous vraiment calme. Voilà. Ça veut dire document 2013. Au document de l'Assemblée de Kiev, Bamako, on a fait un transfert à Yɛlɛmane. Maintenant, au dollar de Yɛlɛmane, si ça Yɛlɛmane, association récipient que le conduit, pour avoir des bons. Ok, c'est ça. Ni récépissé bɔlen kɔ parce que o assemblée générale de kɛra assemblée générale kɛlen manœuvre de kɛra tuguni k'a fɔ k'an ka récépissé sɔrɔ Bakari wulila tuguni ka taa assemblée générale wɛrɛ kɛ Modibo ta in kan ka sɔrɔ cour d'appel ka gɔrɔsi ye Bakari bali assemblée générale min na k'a kana kɛ Bakari y'o de kɛ ka Mali ministre dɔw wele o kɛnɛ kan influence pour que ka mɔgɔw apparency tromper ka sɔrɔ cour d'appel y'o assemblée générale bali o kɛlen u tilala ka wuli ka taa Bamako gouvernorat la ne bolo k'a fɔ ko ni den wolola a b'a fɔ k'a fa tɔgɔ ye nin a ba tɔgɔ ye nin i bɔra nin na i bɔra Sunjata la o tɛ Bakari Jamu taara récépissé de bɔ Bamako gouvernorat la tuguni sans les dossiers maires bɛɛ transféré ka taa Yɛlɛmane
kɔfɛ Moribo Doucouré fɛ Moribo Doucouré fɛ bon récépissé min bɔra sisan sariya ko k'o ka ɲi wa k'o man ɲi de sariya ko k'a ma ɲi o dalila bɛ min sariya ko k'a ma ɲi gouverneur de déclaration de annulé ça c'est la décision de l'annulation du gouverneur parce que donc an ka kɛ kelen kelen pour que mɔgɔw bɛ yɔrɔ faamuya donc gouverneur ka décision d'annulation filɛ nin ye k'a yira k'a fɔ ko ale ye récépissé min bɔ en tant que gouverneur récépissé mais o ye récépissé modificatif de ye a y'a annulé o tɛ tiɲɛ wa awɔ ɲɛ b'a la o a filɛ nin ye o filɛ nin ye décision numéro 2013 d'accord donc o décision in c'est valable jusqu'à présent nin décision an b'o kɛlɛ de la o tilala ka taa tribunal administratif la parce que o ko décision in k'a ma notifié olu la o ye nkalon de ye a notification a fɛn m'an bolo a notifiera ici an y'a notifié ka taa di Bakari ma donc sisan récépissé min bɛ yan fɛnɛ tugun ni gouverneur ye min bɔ Moribo Tumani Traoré de y'o président ye bon a ko gouverneur ye décision min annulé o décision yɛrɛ fɛnɛ gouverneur fɛnɛ ka décision annulée par le tribunal administratif pour excès de pouvoir i n'a fɔ commune 5 fɛnɛ ye dɔ in ka décision annulée cogo ɲɛ donc pour le moment récépissé min ka kɔrɔ récépissé modificatif a ka kɔrɔ ayi jɔ an ka récépissé bɔ a man kɔrɔ dɛ ayi ni ko ka kɔrɔ e ka to ne ka tɔ la parce que an yɛrɛ kan ka bɛn o la ni ko ka kɔrɔ ça va a récépissé fila bɛɛ tali kɛ récépissé 2013 de la non namo oui non o ta ye erreur ba de b'a kɔnɔna la an m'o fɔ an t'o fɔ non ni yɔrɔ fɔ i ma fili parce que ne y'u ka bɛɛ tali kɛ 2013 la voilà c'est parce que olu ta ye source ye jumɛn ye u ye duplicata faux mun bɔ o de filɛ nin ye parce que y a pas d'original ne ye faamuya sa o faux mun filɛ personne n'a la qualité ka bɔ faux sauf les juges les policiers au contraire toi e ma plainte i tun ka plainte dɔ kan mais pour le moment tribunal administratif ka décision filɛ nin ye k'a yira k'a fɔ ko gouverneur ye kuma min fɔ ko c'est pas fondé donc gouverneur ka décision annulée là à primitif filɛ non maintenant kuma bɛ sigi ma parce que on a il reste que 5 minutes ça fait f'i ka nin yɔrɔ dɔn n'a sɔrɔ ni daluya t'i bolo ne b'a fɔ k'a d'i ma k'a dɔn k'a fɔ ne kumana min ne bɛ n yɛrɛ expliquer e ye nin de la ne kumana ni daluya min ye o kɛlɛ ma ban o de la n tɛ fɛ ka n da don o la parce que u ni contentieux de ye nin kiiri kɛ anw ma bɔ a kalama an ma wele a la o ni gouvernorat de don sariya fana ye bɔsira dɔ di l'association Dagakane ma o baara bɛ kɛ cogo min j'espère que o baara bɛ sen na donc pour le moment association fila de bɛ récépissé fila de bɛ Dagakane an y'an t'o la Bakari Jamu n'a nɔfɛmɔgɔw n'o ye Tumani Banye ye min fɔ u ye Dagakane récépissé attaqué Kayi tribunal administratif la a gɔrɔsi tɛ nin tribunal administratif ko pour défaut de qualité Tumani Banye min yɛrɛ bɛ récépissé Bamako récépissé kan k'o ye Dagakane président ye ko pour défaut de qualité k'a tɛ se ka Moribo Nɛnɛ ka récépissé tiɲɛ yɛlɛma dɛ n bɛ nin yɔrɔ ye résumé k'a fɔ aw ye an b'a fɔ an ka Mali kiiritigɛlaw ye an ka taa Dagakane ka kɛlɛ pour que a ka ban justice ye baara kɛ fɛn in na pour que a ka ban justice ka makɔrɔba parce que ne tɛ se k'a faamu Bamako tribunal administratif bɛ se k'a fɔ cogo di ko gouverneur ka décision ma ɲi récépissé min bɔra nkalon kan les faux signatures o fondera o documents bɛɛ bɛ yen o de la kiiri ma tigɛ o de la n bɛ na nin ye yɛlɛmane préfet kɔrɔ min tun bɛ yen comment les documents de Dagakane ont disparu à yɛlɛmane. On doit se poser cette question. Oui, mais référence ou bien c'est facile. Document attends, pourquoi pourquoi Dagakane est récépissé quand depuis le 31 juillet. Donc pour le moment Doucouré, pour le moment document fila de bɛ Dagakane la récépissé modificatif en a aw ta ye donc tribunal ye gouverneur ka décision annulée fɛn min fɛnɛ aw fɛnɛ ka récépissé dɔ in mɛ fɛnɛ attaqué don Kayi fɛn min Kayi fɛnɛ ta ko o fɛnɛ ka ɲi k'o fana ka ɲi ko a tɛ se ka Moribo ta annulé pour le moment document fila filɛ nin ye 20 72 97 72 ni yɛlɛmanikan min bɛ se ka don k'an bilasira baara in na an kɔni parce que kuma tun bɛ nin fila de nɔfɛ sisan kɔni bɛɛ y'a jateminɛ sisan k'a ye k'a fɔ effectivement an ye kuma minnu fɔ yan c'est souvent ces documents là mais tu as apporté des preuves et des précisions de la lumière vraiment 72 97 72 maintenant ni kuma ye yani n ka mɔgɔ don ayi o don a ye kuma dɔ fɔ komi n kumana ka téléphone na n bɛ fɛ k'o précision d'i ma a fɔra ko maa wɔɔrɔ welela yɛlɛmane Tiringa ko k'u bila ko k'u bila allo awa an b'a kɔrɔ dɔɔni voilà bon n'a donna i bɛ sin kɛ ye bon
o mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ wɔɔrɔ min wolola mɔgɔ wɔɔrɔ in u m'a fɔ k'a se t'u ye dɛ maaw de don olu de bɛ Bakari jamu kɔfɛ k'a fɔ TDRL 400 k'u t'a sara k'u bɛ 200 de sara. O dalu b'i bolo. A dalu bɛ n bolo. Allo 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 o daluya ye jumɛn ye? O maa dɔw bɛ yen mɔgɔ wɔɔrɔ ninnu na dɔw bɛ yen miliyɔn 2 ni kɔ juru b'olu la TDRL la k'a ta depuis 2015 ka na bila fo an sigiyɔrɔ in na a dɔw m'a sara. Olu de farala ɲɔgɔn kan maa wɔɔrɔ in ta sɔrɔla o de fɔ mɔgɔ. Allo? Oui, bonjour. Ouais, bonjour. Monsieur le journaliste, vous m'appelez. Merci. Ani yɛrɛ ni tile rapidement kuma jumɛn b'i bolo? Ah, bien, Youssouf Sibi de Cabo Francis. Sibi, Youssouf Sibi ka bɔ Faransi. Oui, n ye kan de sɔn de n ye yɛlɛmani ka kɛ ye. An ka mɔgɔ minnu filɛ tableau sanfɛ n b'u fɔ Mahamadu Dukure o ye n yɛrɛ ka kanto ye jo de bɛ n'a cɛ. N yɛrɛ den don. An ka ancien président Dama Konte n b'a fɔ. N yɛrɛ tɔgɔ ni Bakari Kumba Sibi n b'a fɔ. Bon, rapidement 2 minutes de b'i bolo temps ban kuma sera i bɛ se ka mun fɔ? N bɛ se ka mun fɔ ɲininkali 3 de bɛ n bolo monsieur le journaliste. A fɔ. Monsieur le président Dama Konte a ka tiɲɛ fɔ mun de y'a la fɔ association kunna ko a diyagoyara de ka démissionner. Alors que c'est pas vrai. A ye motif minnu kɛ a fɔra de ko a ka président ya wala sembe a ka to tɔn kɔnɔ donc a yɛrɛ y'a bilan bɔ mɔgɔ si ma ɲininka bilan la a ye bilan bɔ a ye tiɲɛni minnu kɛ a yɛrɛ y'u bɛɛ y'a sini a k'o fɔ o ye Dama ta ye. Mamour Jimé jo de bɛ ne n'ale cɛ ni ye nkalon siri a la donc o ye ko wɛrɛ de ne tɛ se ka nkalon siri mɔgɔ la. Ɲininkali min bɛ n bolo k'a ɲɛsin ale ma ale fana de ka kan na don jumɛn ani u bɔra ni papier min ye gouverneur ya da la ka publier ani d'a ma ko gouverneur ye an ka récépissé annulé u y'o sɔrɔ cogo di gouverneur bolo. Bakari Kumba ta a yɛrɛ de démissionnera ko raison personnelle mun de y'a bila nin défaut la n'a tɛ tiɲɛ fɔ mun de fɛn min y'a labɔ tɔn kɔnɔ. D'accord, merci. An bɛ mɔgɔ kelen wɛrɛ ta tugun k'a jɔ parce que temps taara aw yɛrɛ ka explication na. On voulait donner la chance parce que maninkaw kun dɔw kun bɛ wuli effectivement ka kuma dɔw bɛ yen k'olu sɔrɔ. Ok, Boumabeli. Boumabeli. Mɔgɔ kelen bɛ yan. An bɛ mɔgɔ kelen ta o y'a bannen. Allo? Allô? Allô, oui? Oui, Boumabeli Diaw. Awa an ce. Nba. Samba Kibero ka bɔ Faransi. A bɛ ka mission lamɛn n bɛ foli lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma n tɛna kuma caya kosɛbɛ foli dɔrɔn don ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye. Ami. Voilà, ne ye association actuellement Dagakane secrétaire aux relations extérieures mais ne association in donna kɔnɔ depuis 2014 n bɛ yɔrɔ dɔ clarifier association in a daminɛna titre sanfɛ 2013 mais k'a kɛ association juridiquement 2014 Faransi bureau sigilen bɛ Faransi ka récépissé b'a la Faransi yan. Monsieur Kebe. Ouais. I ka question ye jumɛn ye temps de taara dɔɔni. Voilà, n ka question ye mun ye. Komi u ye kuma caman fɔ n y'a bɛɛ lamɛn komi hakilima bɛ ni kuma fɔra dɔrɔn ni hakili bɛ la i b'a faamuya. Voilà, ne bɛna kuma règlement statut ni association créera règlement statut ye mun fɔ. Bureau kan ka changer cogo min na ni bureau an ka règlement la mun b'a kɔnɔ bureau changer k'o la yɛlɛma ni association. A créera président 4 de don. Kanton 4 de bɛ yɛlɛma ni Jafunu Gidi Mɛtiringa Kaɲaga o de bɛ statut kɔnɔ a bɛ kɛ tournanti de ye ni yɛlɛma bɛ kɛ a bɛ tourner. Tournanti do quoi o bɛ article jumɛn kɔnɔ? Voilà, président ye tournanti de ye pour que an ka mankan éviter a kana fɔ Jafunu dɔrɔn de bɛ kɛ président o bɛ statut kɔnɔ. Association in créera 2014 ani 2020 cɛ changement ma kɛ a statut kɔnɔ 3 ans de bɛ m'o de bɛ bolo 3 ans de mandat. Mais bɛnkan de don an bɛ n'a kan a y'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o y'a fɔ an ɲɛna an ka président d'honneur ni fɛn jama bɛɛ jɛna k'an ka to yen fɔlɔ ni an bɛ waati min na n'an ko an bɛ changement kɛ a bɛ gɛlɛya bɛnkan dɔrɔn de ye association. Kebe
Oui. An b'i fo wagati tan an labɔ juste an b'i fo comme émission an bɛ tila k'a reprendre an bɛ tila k'a reprendre non c'est pas reprendre ayi i mago t'a la bon rapidement b'a kɛ don n ko an ye kuma dɔ kɛra tiɲɛ ayiwa anw dagata de an tɛ sigi dɛ an bɛ wuli an b'o dénoncer n k'o ye jumɛn ye k'a fɔra ko cɛkɔrɔba mɔgɔ wɔɔrɔ welela k'u nisɔngɔ se t'u ye k'a sara k'u welel'o la kuma fɔra an ye yen yɔrɔ de la ko maa minnu bɛ ka sensibilisation kɛ k'a fɔ aw kana 427 sara a ye 200 de sara ko o maaw dɔw de don mais o maa dɔw minnu fana don k'a ta depuis 2015 ka n'a bila fo bi 2022 o 200 min olu yɛrɛ bɛ k'a fɔ u m'o yɛrɛ fana sara f'u ka nisɔngɔ juru taara se fo 2 millions ni kɔ ma. Bon, Mole, ni mairie yɛrɛ wele. Mairie ye a bɛɛ détail di yan 1 par 1. Ni bɛ wuli fana n bɛ tila ka mairie ka numéro di i yɛrɛ fana ma. I yɛrɛ fana b'a wele ou bien n'a ka di i b'a wele a b'a ɲɛf'i ye. D'accord, i ka 2 minutes banna. Président, est-ce que fɛn min ye TDL ye, dugu de bɔra k'a fɔ k'u k'o ta sara. TDL la, i kan k'a sara k'a da si jumɛn ni si jumɛn na? Bumabel, merci bien. Ni diyara n ye kojugu. Bon, comme i ko temps man ca bilen n bɛ fɛ ka n da don yɔrɔnin dɔ la. Ayi n b'i deli e ka nin yɔrɔnin jaabi. Non, correctionnaliste impôt y'a fɔ ne ye san 60 sɔrɔ ka ban et c'était TDL la. Ok, cɛkɔrɔba min merci cɛkɔrɔba min interpellé la n y'u ta antenne kan yan. C'est pour ça m'u wele daga kɛnɛ ko ni impôt ko la dɛ. N y'u si de jateminɛ conformément au texte. Cɛkɔrɔba min kumara c'est lui le plus jeune. Ale ye san 67. Merci. Min wolol'o kɔfɛ o ye san 78. Donc o tuma na sisan a dun fɔra sariya ko san 60 k'i man ka TDL sara o tuma na u b'a sara mun na. Merci ni yɔrɔ ka di n ye. Nin de ye problème ba yɛrɛ parce que y en a qui confondent vitesse et précipitation. O tɛ kelen ye. Ne yɛrɛ fɔ nin yɔrɔ la moi je félicite le président de la transition parce que il faut que kun fɛ le préfet qui a yɛlɛmani aujourd'hui maraka de don a bɛ maraka kan fɔ kan ka fɔ cogo min na parce que adamaden je me reviens je ne u bɛ wele cogo mun na u wele ok voilà. C'est les gens qui font opposition à l'autorité de l'État. Quelle est la preuve? Parce que le préfet Talena, le préfet Moshi Wele qu'on a imposé. Le préfet Tara a campagne d'abord a une mère de la Wele Kulaski. A connu un doutikou, a connu un problème d'air. Au maire Sembabala. Parce que vous êtes les premiers citoyens de la commune. Non, je t'en prie. Non, voilà. Non, parce que comme préfet voulait la campagne de quai, imposaria Nafala. Citoyens nous la coup de préfet contre sensibilisation dit et étant de l'état ko ay ni ketan et ou la ko non mu aller mu pour galon men ne do toi tu es un citoyen lambda. Ok, préfet bien pour non cɛkɔrɔba ninnu ko k'u bon sisan i jɔ n ka jaabi ayi i jɔ n ka jaabi non mais ma jaabi dɔrɔn an n'a sɔrɔ technicien bɛ 2 minutes d'an ma parce que ne ma tila mɛri ka kuma la o non ne ka kuma i b'o parce que ne bɛ k'i ka min na dɔrɔn mais ne bɛ dɔrɔn jaabi o je t'en prie mon père i jɔ n ka jaabi dɔrɔn sisan i jɔ a kana n bɛ segin question kan je reprends cɛkɔrɔba mɔgɔ wɔɔrɔ welela le plus jeune à 67 ans micro gɛrɛ yɛrɛ la sariya ko sont exemptés du paiement de taxes maa minnu bɛ yen n'a si daminɛ san 14 ka taa bila san 60 la l'école olu t'a la sɔrɔsi t'a la maa minnu bɔra kɔfɛ olu t'a la cɛkɔrɔba ninnu k'u interpellé la u sera ɲɛfɛ u tila k'u lasegin k'u ka wari sara la a dun si ye san 60 ninnu na e dun ye tɔnden i ka fɛn ye jamana dugu ka taa ɲɛ e bɛ se ka mun de fɔ. Voilà n'i y'a ye u ye cɛkɔrɔba ninnu wele cɛkɔrɔba ninnu m'a wele ko cɛkɔrɔba ninnu yɛrɛ bɛ impôt sara dɛ cɛkɔrɔba ninnu welela olu de ye dutigi ye yɛlɛmana i b'a sɔrɔ 80% a bɛɛ bɛ kɔfɛ ni impôt bɛ sara i b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba in tɛ impôt kɔnɔ mais e de ye dutigi ye e de bɛ taa impôt sara wari bɛ ci e de ma e de bɛ taa impôt sara mais i b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba ninnu yɛrɛ tɛ impôt sara la. I bɔra k'o fɔ. Voilà. Donc ce qui veut dire que mɔgɔ bɛ se ka minɛ mɔgɔ place la wa. Ah mais e de ye chef de famille ye. Non, e de bɛ taa sara wa. Non mais minnu bɛ a 80% o tɛ yɛlɛma ne. Radio Dakar, c'est 15 heures. Tu me permets? Oui, je te permets. An ka taa fɛn kelen kan. Ni minɛni fɛn fɛn bɛ yɛlɛma ne. Il faut que tu sois rassuré quand même que mɔgɔ kelen ma minɛ k'i minɛna k'i ma impôt sara. Fɛn fɛn minɛna u y'u jɔ
préfet ka situation de i ka daluwa ye jumɛn parce que cɛkɔrɔba yɛrɛ welela a ko k'ale welela a bɛ maa tan ni seegin de ka impôt sara a ko ɲinɛ gɛlɛyara ma bon o cɛkɔrɔba kuma ka di o cɛkɔrɔba ninnu ma minɛ olu ma minɛ kaso la olu ma minɛ kaso la voilà olu ma minɛ kaso la olu ma minɛ kaso la voilà i ba to ne de k'a jaabi o cɛkɔrɔba ninnu ma minɛ kaso la dɛ convocation filɛ non lamɛn sa mais convocation filɛ je i dirais ka pas convocation labɔ kɛ lamɛn sa non e k'i dɔgɔ i jɔ ka convocation labɔ e ka naba ya convocation ayi e ka to ya convocation voilà min ye enquête kɛ sisan Bumabel a y'a kɛ to Bumabel cɛkɔrɔba minnu welela n bɛna exemple kelen d'i ma voilà parce que bon ok cɛkɔrɔba minnu welela maire ko e b'a dɔn yɛlɛmani fédérali bɛɛ bɛ Gatugu de tɔgɔ la Gatugu de dɔnnen don d'accord technicien y'an wele ko heure sera n'a b'u ka question jaabi o non laisse-moi n bɛ jija ka fa dɔ k'i kɛ mais mon père je te reprends ne bɛ kuma ayi n b'i ta émission na je reprends l'émission o ti tiɲɛ ye le débat est très riche c'est très riche mais a ye fɛn dɔw fɔ bɛɛ y'a faamu bɛɛ ye fɛn bɛɛ dɔ faamu e ye dɔ faamu ne taara bɛɛ dɔ faamu ne yɛrɛ taara fo yɛlɛmani nin de la donc i nana i ye min fɔ nin juguya kuma kelen t'a kɔnɔ Maro y'a faamuya donc temps sera an b'a bila yan et je te promets dans 2 semaines ayi jɔn ka nin question ninnu jaabi dɛ awɔ a bɛ n'o jaabi an b'u jaabi dɛ bon ne de ye monsieur heure sera o 2 heures ayi fɛn dɔ bɛ ayi Idrissa i jɔ n k'u jaabi a sɛbɛn ok i jɔ n k'u jaabi tu as 2 minutes ok i jɔ n k'u jaabi 2 minutes ok an b'i fɔ yan'an ka bɔ émission na 2 minutes ko 2 minutes a ko Yusuf Sibi ko ni n donna Dakan wagati jumɛn ne b'a ɲininka o Dakan de kɛ sisan n'a ka règlement a y'a fɔ a ye ko mɔgɔ min n'o donna hari sisan n'a donna Dakan mun na san 100 i ma san'a ye Dakan kɔnɔ o y'a ka jaabi ye o ye kelen fɔlɔ a filanan Samba Kɛmɛ ko président y'a ye kanto ko de Samba Sanzima Dakan de ka sisan n'a règlement a tɛ yan a t'a kɔnɔ a bɛ min a bɛ yan article 15 i b'a ko mula bɛ changer ɲɔgɔn cɛ i b'a ko i b'a ko bi a ko article 15 mun b'o yira k'a fɔ ko Dakan ta ye ko fɛn dɔ quoi est-ce que a faamuya donc a ye fɛn dɔ fɔ tuguni ko ne ma ko ne ko démissionner par raison personnelle hakilima baara dɔ quoi hadamaden i bɛ don fɛn dɔ la ne y'a f'i ye ko ne o sɛbɛn ka lettre kɔnɔ à cause de notre famille y'o fɔ dɛ mais fɛn mun kɛra n ko fɛn mun kɛra association ko o de ma diya ne ye ne taara o sababu la o de fini b'u sɔrɔ quoi o la kɛlen k'a fɔ ko nin donna Dakan la aw wariɲuman dancɛ fɛn min ye mais maa minnu bɔra ni convocation ayi Dakan ne tɔgɔ la o kumana fɛn min ye Sibi ale kun bɛ yan président Baboucar Konte ale kun bɛ yan Mamadou Dougouré ale kun bɛ yan mais maa minnu bɔra ni convocation n'Ala sɔnna ma Dakan ka donc an bɛ 2 semaines da aw ma o 2 semaines kɔnɔ préfet yɛrɛ fɛnɛ jɔyɔrɔ kɛra mun ye kuma minnu bɔra préfet kɔnɔ ni kuma minnu bɔra n'Ala sɔnna ma an bɛna an da don o la k'aw fo ka wari yɔrɔ da k'an bɛn waati wɛrɛ ka kuma wasalamu